سورة الجمعة أدامني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي على تنوكا ولمنو كنيني مسابالك كم بسوابا فتوني كتواني غنيتا بلجلنا. أمبي كشيني نما تشامنيني على فيا فشورا كجونا منديكا جوني كداي كتمدان فبكا نانيو رمضان يغنتنا دانتبوني نودي أبا القاسمي محمد البشير صلى الله عليه وسلم. جوني دوني سلا كشين كلمبي الله تعالى بسلي كشين تا ni amboray ananga wala nabi nyona nala sona mina suran kurada mine sura mini ala yo togoda jumana nabe fama ko suratul jumaa juma ko fo sura qur'ane kono sura min do madina sura ndedo a aya be ayatan ani kelema o bayra ka fo sura ni jigna la kiraka sallallahu alaihi wasallam madina wal masura ni jigna la kiraka alayhi salatu wassalam ala kiraka hijra ko fe o de be suran togoda makka sura la o de be sura togoda madina sura la ka suran jigi kiraka makka wal makka jigi yani hijra ce no kera suran togobe ke makka surai wal makka suran jigi kiraka madina wal ma jigna la ka cidin ka hijra ko fe no fana kera suran togobe da madina sura la bo bayra ka fambura sura mina kunu no suratul saf o ye madina surai ni sura min fana fala no suratul jumaa ni ye madina surai o bayra ka fa Allah taala bina kuma do fanyi sura ni kono munafiqu jogo walma yahudiyaw kala alaya walma ka sharia do fo anyi qur'ana kono ku di sharia min do madina suron kala alaya munyi o deni o tuma mina sura min damina bini ala jinani ay ko sura ne to ka ko suratul jumaa juma ko fo sura ambani ala fe famiya min be ala ko dineni aw bela jelem na يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمبي كلام دمنني مصابالو تعالى صبي الرحمن الله تعالى ميكراجين نمان الله بولين تجي
arrahim masabala kelen de fene kiyaman nema keren tigi diɲɛ nema labɔlen tigi o kɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ nema min na ala y'o de bun bila diɲɛ na o de ye rahmani ye dɔnnikɛla dɔw ka kumakan na dɔw y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ don ka da ka kafiri silamɛ bɛɛ bɛ fiɲɛ sama dɔw y'a yira k'a fɔ ko ji don kafiri silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ji min dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko si don a mana kɛ nɛɛma fɛn fɛn ye nin kɔni ye ala ka nɛɛma ye a ye bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ mun na diɲɛ kɔnɔ yan arrahim o ye kiyamasa de ye ala taala y'o kɛrɛnkɛrɛn muminunw de ye wa kana allahu bilmuminina arrahima ala ko ale kɛra hinɛbanti ye muminunw na o kɔrɔ muminunw salen kɔfɛ o bɛna taa hinɛ min sɔrɔ o ɲɛ arijinɛ kɔnɔna na o hinɛ o de ye rahimu ye dɔnnikɛla fan caman ka kuma na walima n'a y'i diya fɔcogo wɛrɛ yɛrɛ la i b'a fɔ ala taala min kɛra hinɛ fila tigi ye rahman o hinɛ tigi ye ala ye rahim o hinɛ tigi fana ye o masaba ala ye ala taala min kɛra o hinɛ tigi ye ko o hinɛ masa i k'a dɔn kuma bɛ daminɛ ni o tɔgɔ ye a mana kɛ diɲɛ ta ye walima n'a kɛra kiyama ta ye a bɛ daminɛ ni ala taala ta ye an b'a ɲini masaba ala fɛ ala taala k'an fara jɔn kan a bɛna hinɛ jɔn min na diɲɛ ani kiyama bisimilahi rahmani rahim an ko a nana kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ 114 ka d'a kan kuranɛ suran fana ye 114 nka suran 113 o de daminɛra ni bisimilahi rahmani rahim suran kelen bɛ yen a tɛ o daminɛ na n'o ye suratu tawba walima suratu bara'a a t'o de daminɛ na n'o bɔra la suran fɛn fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i y'a fɛn fɛn sanfɛla lajɛ i bɛ bisimilahi rahmani rahim i b'a sɛbɛnne ye a bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka suran kelen bɛ yen i n'a fɔ an tɛmɛra a kan cogo min o suran kɔnɔ bisimilahi rahmani rahim nana siɲɛ 2 n'o ye suratu namli a daminɛ i b'a ye bisimilahi rahmani rahim aya sanfɛla a camancɛ fɛnɛ bisimilahi rahmani rahim bɛ yen innahu min suleimana wa innahu bisimilahi rahmani rahim nin lɛtiri taatɔ min filɛ ka taa di masakɛ muso ma n'o ye balikisa ye k'a bɔra ni sulemana de yɔrɔ n bɛ kuma daminɛ ni ala taala tɔgɔ fɛnɛ n'o ye bisimilahi rahmani rahim ye o tuma suratu naml bisimilahi rahmani rahim yɛrɛ ale fɛnɛ kɔnɔ siɲɛ 2 o de b'a dafa siɲɛ 114 na nin sura min filɛ n'o ye suratul jumu'a ala y'o fɛnɛ daminɛ ni ale ala yɛrɛ sanuyali ye ka da kan ala ko yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard ko sanuyali bɛ kɛ ala ye fɛn na fɛn min bɛ san kɔnɔ sanuyali bɛ kɛ ala ye fɛn na fɛn min bɛ dugu kɔnɔna na yusabbihu lillahi a nana fi'lul mudari'u de la sanuyali bɛ kɛ ala ye ma fɛnna fi samawati fɛn min bɛ san kɔnɔ wa ma fil ard ay yusabbihu lillahi ma fil ard fɛn min fɛnɛ bɛ dugu kɔnɔ o fɛnɛ bɛ ala ta'ala subhanahu wa ta'ala al maliki ale de ye masa ye mun ye mara masa ye al qudusi ale de ye masa ye masa min n'a ka sanu al azizi masa don masa min ye masaba ye ko sɛnbɛ bɛ ala al hakim masa don masa min ye kodɔn masa ye ala ye nin suran daminɛ ni a yɛrɛ tano ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min suran 7 de bɛ kuranɛ kɔnɔ suran 7 min ni ala y'o daminɛ n'ale yɛrɛ ka sanuyali ye k'a dɔ daminɛ subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa ka taa bila laban na o daminɛra ni ala ta'ala kofɔli ye subhana ka dɔ daminɛ sabbaha lillah i n'a fɔ bɔra mun na kunu ka dɔ daminɛ yusabbihu lillah i n'a fɔ nin mun filɛ nin ka dɔ fana daminɛ sabbih isma rabbikal aala ni ye nin daminɛ cogo lajɛ arabukan na fɔlɔ o kɛra masdaru de kuma yɛrɛ ta yɔrɔ o de subhana allazi asra bi abdihi sanuya bɛ masa min ye sufɛ tɔgɔma kɛ ni a ka jɔn ye o tuma ala m'a fɔ ko mɔgɔ ye sanuya kɛ a m'a fɔ ko a ye sanuyali kɛ a m'a fɔ k'a ye nin kɛ tan a ko sanuya de bɛ masa ye o kɔrɔ ala ta'ala ka sanu hali ni jɔn ka sanuya tɛ o kuma daminɛra o daminɛ cogo la subhana allazi a filanan o de yusabbihu lillah arabukan dɔnbaw fɛ yen kalan dɔ bɛ yen nɔ ko nahawu n'an b'a fɔ a ma ko grammaire n'o de ye lugha ye ka kumakan yɛrɛ k'a sɔnsɔn ɲɔgɔn sanfɛ o cogo fɛ a bɛ fɔ mun ma k'a fɔ ko mudari'u i b'a ka fɛn min kɛ waati min na o mudari'u ala ye nin daminɛ n'o de ye yusabbihu lillahi ma fi samawati a kɛlen bɛ i n'a fɔ fɛn o fɛn bɛ sani dugu kɔnɔ halisa olu bɛ ka ala ta'ala subhanahu wa ta'ala dɔɔnin de ye sabbaha lillahi ma fi samawati wa mal ard fɛn o fɛn bɛ san kɔnɔ ani dugu kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye ala ta'ala subhanahu wa ta'ala sura min bɛ yen n'o ye suratul ala ye ala y'o ta daminɛ sabbih a bɛ fɔ o ma ko impération n'o de ye impératif ye a nana o cogo la sigatul amr
sabbih isma rabbika al-a'la itigi ala sanuya itigi ala mini akorotalen akala ina fara bukan na tugo be ala ya bele jelen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka sanuyali kuma na o tuma ni sura min filɛ duguma sura dɔ don n'o ye suratul juma nka daminɛ cogo fana na kabako daminɛli don ka da ka Alahu Taala nana n'a ye a yɛrɛ ka sanuyali kuma k'o de fɔ an ye o tuma na sanuyali bɛ ka kɛ ala ye ma fi samawati wa ma fil ard fɛn na fɛn min bɛ san kɔnɔ ani fɛn na fɛn min bɛ dugu kɔnɔna na o kɔrɔ mɛlɛkɛ fɛn fɛn bɛ san kɔnɔ ani jinɛw adamadenw dabaw fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ma ka sanuya kɛ Alahu Taala ye dɔw bɛ sanuya kɛ ala ye ka sɔrɔ u ma dabɔ a kama i n'a fɔ kafiri k'a fɔ k'a barika ala ye kafiri t'a fɔ walima sanuya bɛ ala ye kafiri t'a fɔ walima tanu bɛ ala ye kafiri t'a fɔ mais Alahu Taala k'o da de tɛ a fɔ mais i ka dɔn o yɛrɛ farikolo cogo la o bɛ ka Alahu Taala subahana fɔ a da ka dɔnnikɛlaw ye fɛn caman ba fɔ adamaden ka lahalaya la hali adamaden taama cogo i sen bɛ taali min kɛ ko ala subahana fɔ i bolo ni sen bolo fana bɛ fini fana min kɛ i kɛrɛfɛ ko nin bɛɛ bɛ ka ala subahana fɔ hali an ka da tugutɔ la a bɛ mankan min bɔ ko ala subahana fɔ an ka finɛtiri tugutɔ n'a yɛlɛtɔ nin bɛɛ ala subahana fɔ ye ni fiɲɛ cira yiri bolo bɛ lamagali min kɛ ko nin bɛɛ Alahu Taala subahana fɔ ye ɔ ni nin bɛɛ kɛra hali baji a bɛ woyoli min kɛ walima sufɛ i bɛ ba ye a bɛ lamagali fitinin min kɛ nin bɛɛ ye ka ala bɛ subahana fɔ o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen fɛn jalan fɛn kɛnɛ adamaden jinɛ mɛlɛkɛ nin bɛɛ bɛ ka ala subahana fɔ i sɔnna i bɛ k'a fɔ i ma sɔn i bɛ k'a fɔ wa in min shay'in illa yusabbihu bi amri rabbihim walakin la tafqahuna tasbihahum ala ko fɛn fosi tɛ yen f'i ka taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a tigi ala subahana fɔ mais kuma dɔ la aw t'u ka ala subahana fɔ de faamu o tuma san kɔnɔ dugu kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka ala subahana fɔ ala jumɛn don al-maliki masa min don ko mara masa dugu mara o masa ye ala ye san mara o masa bɛ ala bolo san ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ mara o b'ale ala bolo an ɲɛ bɛ mun na o mara tigi ye ala ye an ɲɛ tɛ mun na ala de bɛ ka nin bɛɛ mara al-qudus ko masa sanuman fɛnɛ ala ka sanu ka bɔ filankafɔya ma ala ka sanu ka bɔ danfɛnw na dege cogo ma laysa kamithlihi shay fɛn fosi tɛ yen mun ni Alahu Taala ye kelen o b'a yira an kana fɛn fosi fana suma ala ma muso t'a bolo den t'a bolo kabila t'a la daminɛ cogo t'a ka fanga la ka fɔ a ka fanga daminɛra nin cogo la fanga bɛ ban ni nin waati ye i n'a fɔ an ka diɲɛ masaw bɛ cogo min ko o masa tɛ o de ye al-Qudus a ka sanu ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nagasilifɛnw al-Aziz masa sɛnbɛntigi don o kɔrɔ masa fangatigi don fanga b'a la n'a wulila fɛn o fɛn nɔfɛ fosi tɛ yen mun bɛ se ka Alahu Taala ka fanga ka a sama walima ka ala ka fanga ka dɔ bɔ a la walima ka ala ka fanga tiɲɛ diɲɛ daminɛ ni sisan cɛ faama caman taara dɛ diɲɛ daminɛ ni sisan cɛ masakɛ caman sara dɛ diɲɛ daminɛ ni sisan cɛ yɛrɛ ka jan e yɛrɛ ka bɔ ko kalama ni sisan cɛ masakɛ joli de tɛmɛra faama joli de tɛmɛra o waati yɛrɛ ka jan i bɔlen kɔfɛ ko kalama ani filɛ don min na bi faama joli de tɛmɛra ni e yɛrɛ b'o dɔn walima i y'o ka kibaruya mɛn a dɔw yɛrɛ kɛra i n'a fɔ o ma tile kelen yɛrɛ kɛ dugukolo sanfɛ mara yɛrɛ la mais kabini don min an bɔra kalama ko danmasa dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ko ala fo bi o ala bɛ yen coup d'état ma k'a la a ma bɔ a ka fanga la fosi wa o si jɔyɔrɔ t'a la an nana ka sɔrɔ a bɛ yen an bɛɛ bɛ sa fɛnɛ ka taga sɔrɔ yen tuguni o tuma na ko sɛnbɛ masa don o de ye al-Aziz al-Hakim kodɔn masa don n'a ye ko dilan ka bila yɔrɔ min maa si tɛ ka Alahu Taala ka ko b'a tɔgɔ la la mu'aqqiba li hukmihi ala ka ko dilannen ka bila yɔrɔ min maa si tɛ k'a yɛlɛma ala ye maa fɛn fɛn kɛ cɛ ye maa si kun t'a fɔ ale ala ye kun ka nin kɛ muso ye ala ye maa min kɛ muso ye maa si t'a fɔ ala ye kun ka nin kɛ cɛ ye ala ye mun kɛ misi ye i tɛ misi ye abada k'ala ala kun ka nin kɛ saga ye maa ti saga ye abada ko nin kun kan ka kɛ ba ye ala ye fɛn dilan ka bila cogo min a bilara bila minɛn kɔnɔ maa si tɛ yen k'i bɛ se ka nagasi don Alahu Taala ka kɔɲa na o de ye al-Hakim tuma suran daminɛ nin Alahu Taala y'a yɛrɛ majamu ni nin tɔgɔ damadɔ ye walasa halisa kuma bɛna ɲɛsin minnu ma yahudiyaw ani munanfigiw o ka dɔn o bɛ ka fɛn o fɛn danbe ka taa ala la ala ka sanu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen na. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين هو الذي الذي مسيء بعث في الأميين رسولا الذي مسمي تبلا كتكون الأميين
maa minnu bɛ yen k'u kun ti fɛn dɔn fiyewu k'ale ala de ye masa ye mun ye ciden ci o kunfinw ma al-ummiyina huna arabu de ko don alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ ci arabu ma waati min na arabu kun tɛ fosi kalama u kun tɛ fosi dɔn diɲɛ na u kun bɛ yen n y'a f'i ɲɛna walanda tɛmɛlen ngali jate kun tɛ arabu kan ka d'a kan diɲɛ ma baw arabu kun tɛ jate a la yɛrɛ waritigiya sira fɛ arabu kun tɛ jate a la kalan sira fɛ arabu kun tɛ jate a la baaraba kɛli sira fɛ arabu kun tɛ jate a la arabu ka labɔ kɛnɛ kan ala ka ciden cili min kɛra u ma sallallahu alaihi wasallam o de kɛra sababu ye ka arabu labɔ kɛnɛ kan Allah ta'ala o de fɔ huwallazi ba'atha fil ummiyina rasula Allah ta'ala de masai mun ye ci bila ka taga ma kalanbaliw kunfinw ma rasula cidena minhum ka bɔ u yɛrɛ la ciden min cir'u ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ la kana dɛ ka ciden masina bɔra u yɛrɛ de la ni Allah ta'ala ka kodɔn dɔ fɛnɛ ka da kan ni walimɔgɔ wɛrɛ bila maa wɛrɛ kunna a kuma bɛ caya dɛ maa wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a bɛna kɛ maa wɛrɛ ka maratigi ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kuma bɛ caya o de kama ni an ka dugutigiya lajɛ mɔgɔ minnu ye dugu sigibaga ye olu de bɛ kɛ dugutigi ye i b'o de y'an fɛ yen maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ye dugu sigibaga ye an yɛrɛ bɛ sɔn hali ni dugulama tɔw si ka kɔrɔ n'u ta ye olu ka anw mara ka da kan olu de ye dugutigi ye ni adamaden bɛ bila a ka bonya minɛn kɔnɔ dɔrɔn kɛlɛ tɛ yen nka n'i ko i bɛ dɔ de ka bonya bɔ dɔ bolo k'o bila yɔrɔ dɔ la mankanw ni kɛlɛ de bɛ caya o yɔrɔ la o tuma Alahu Taala ye ala ka ciden bɔ magankaw de la ka tila ka ci o maganka kelenw fana ma nka dɔ wɛrɛ min bɛ fara a kan maa wɛrɛ min ci maganka ye Alahu Taala tilara ka olu bɛɛ sen don Alakira ka ci kɔnɔna na n'o tɛ nabiɲuman fɛn fɛn tɛmɛra ciden fɛn fɛn tɛmɛra a bɛɛ lajɛlen cira a bɔ dugu mɔgɔw de ma a bɛɛ o de kama Alahu Taala b'a fɔ wa ila samuda akhahum shu'aiba wa ila madyana naam wa ila madyana akhahum shu'aiba wa ila samuda akhahum saliha wa ila adin akhahum hud o tuma Alahu Taala bɛ nin fɔ an ye Shuaib y'o ci ka taa a balima dugulamɔgɔw ma Madiyana kaw y'aw balima ci aw ma mun tɔgɔ ko Shuaib Adukaw y'aw fana balima ci aw ma mun tɔgɔ ko Hud Salih o ye Samudaka de ye Samudakaw ye aw fana balima ci aw ma mun tɔgɔ ko Salih Alahu Taala ye nin kɔ ka taa o de kama Lut ale tɛ sadumaka ye dɛ mais Ala ye Lut ci sadumukaw ma e ma ye kuma bɛɛ ni sadumakaw dimina dɔrɔn o b'aw ko Lut ni ma sabali an b'i gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔna na hadamaden taabolo ye dunan fo ni dunan sera a da la dɛ n'o tɛ n'i ma se i da la bɛɛ b'i na yɔrɔ fɔ ye i na cogo f'i ye i na dɔw ka tila k'o fana f'i ye ne hakili la ala an ka butiw n'an ka fɛnw bɛ kɛ wagati min na mɔgɔ caman ka dunanya bɛ fɔ dɛ i bɛ maa caman mɛn k'a fɔ ko nin tɛ yanga yɛrɛ ye n k'a bɔra yɔrɔ dɔ de la ka na n ko yanga tɛ a bɔra yɔrɔ dɔ la ka na dɔ wɛrɛ si tɛ a ka di bɛɛ ye a ka dɔn ko karisa y'an dɔ ye walasa an ka bonya ka ɲɛsin a ma Alahu Taala y'o kelen bɛɛ de fana kɛ magankaw la k'ale ala ye ci bila ka taga nin maa ninnu ma minnu t'i ko dɔn n'o ye kunfɛnw ye cidenna minhum ka bɔ u yɛrɛ la Alakira cira ka taa u yɛrɛ de ma Alakira fana ye olu dɔ ye Alakira ci kun ye fɛn jumɛn ye yatlu alayhim ayatihi ko Alakira taara de ka ala ka aya k'a kala u ye wa yuzakkihim ka tila k'u sanuya ka bɔ filankafoya baaraw an'u ka jurumu baaraw ma wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata ka tila k'u kala kitabu kɔnɔ kow la ani kodɔn Alakira cira ka t'u ma ni nin ko damadɔ de an b'a fɔ fɛn min ma ko mission ala ye kira bila mission min na nin de a ye Alakira ci ka taga magankaw ma a ka taa mun kɛ yatlu alayhim ayatihi ala ka kabako ala ka ayaw ko ka t'o kala magankaw ye wa yuzakkihim ka tila ka magankaw sanuya k'aw sanuya ka bɔ fɛn jumɛn ma filankafoya baara ka da kan maa nɔgɔlen tɛ ka tɛmɛ filankafo kan ala y'o fɔ an na kuranɛ kɔnɔ suratu tawba a ko innamal mushrikuna najas ko mushriku ye fɛn nɔgɔlen de mushriku hali n'a jɛlen don farikolo la fini ka sanuya latikɔlɔn fiyɛli tɛ dɛ a ka taama ni latikɔlɔn bariko ye a ka to k'i su a la ka bɔ Alahu Taala ko k'a nɔgɔlen don k'a ma sa jaadamaden ka jɛya tɛ farikolo jɛya ye i ka jɛya ye dusukun ka jɛya maa caman farikolo ka sanu nka dusukun nɔgɔlen don maa caman farikolo nɔgɔlen don nka dusukun ka sanu o ka di Alahu Taala ye n'o tɛ kira ninnu ka waati la maa caman kun ye cogo kun man ɲi o ka d'a ka donfini kun ma labɔli kɛ farikolo yɛrɛ kun tɛ k'o waati bɛɛ ka d'a ka ji caman fana kun tɛ
mais ala y'u kɛ maa sanuman ye mun na u dusukun ka ɲi o kɛra ala batola ɲumanba ye nka bi bɛ maa caman ye cogo ɲuman ye anw na mais ko kana don i n'a cɛ dɛ ka d'a ka dusukun tiɲɛnen n'adamaden dusukun tiɲɛna kaba i ka fɛn bɛɛ tiɲɛna wa i nɔgɔlen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen magankaw nɔgɔlen de kun don ala kira nana de k'u sanuya o de ye wayuzakihim k'u sanuya ka bɔ shirikuya ma k'u sanuya ka bɔ bidiya ma k'u sanuya ka bɔ jurumuna ko bɛɛ lajɛlen ma k'ale alahu taala ye nin kɛ magankaw ye k'u lajɛ kosɛbɛ wa yu'allimuhumul kitaba ka tila k'u kala kitabu la u kun tɛ kitabu dɔn magankaw kun kalannen tɛ u kun tɛ kitabu dɔn u t'a dɔn sɛbɛnni yɛrɛ ye fɛn min maa min kun kalannen don magankaw la a man jan maa kelen kelen o maa kelen kelen yɛrɛ fana i bɛ taa sɔrɔ o kun bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de ka taga kalan ɲini kana n'a ye n'adamaden ma kalan dɔrɔn développement tɛ yen wa gɛlɛya fɛn fɛn bɛ anw ka an ka jamana kɔnɔ yan kalanbaliya de don aw bɛ kuleba minnu na fantanya ko nin na o an bɛ kuleba min na k'an ka hakɛ ta ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ o an bɛ kuleba min na ka fɔ an ka dugukolo ta k'an jaabi ka sababuya kɛ sɛnɛkɛfɛnw ta ka ɲaw ala ka latigɛ bɛ yen dɛ mais maa ka kalanbaliya de ka jugu i ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen abɛ n'o tɛ jamana bɛ olu ye ba ci sahara kungo kɔnɔna na yɔrɔ ji tɛ sahara kan cɛncɛn sanfɛla ji tɛ yen e yɛrɛ tɛ miiri yɛrɛ k'i bɛ ji sɔrɔ yen nka jamana bɛ yen ka cɛncɛn sanfɛla k'a traverser ni ba ye hali sini jɛgɛ bɛ minɛ a baji la mun y'a kɛ kalan de kɛra ka étude kɛ a bɛ se ka kɛ wa n'a kɛra a bɛ jamanadenw nafa ɲɛmɔgɔ y'u ɲɛsin a ma jamanadenw bɛ lafiya kɔnɔna na nka hali n'a fɔra ko bɛ anw ka jamana nafa a tɛ kɛ parce que minnu kalanna olu t'a kɛ an minnu ma kalan an fana t'a dɔn k'an ka hakɛ don problème bɛ yen nin de an t'an ka hakɛ dɔn ka da k'an t'a dɔn ko nin don an tɛ se k'a ɲini yɛrɛ fana n'o tɛ kalan de bɛ maa kɛ fɛn bɛɛ ye chinois filɛ yɔrɔ min na bi dɔwɛrɛ si tɛ ni kalan tɛ kalan de kɛra o ni kalan tɛ anw ɲɛcogo kun ka ɲi ni chinois ye o maaw bɛ sigi Chine kunna waati min na fosi kun tɛ Chine kɔngɔ kun bɛ maaw faga Chine fɛn kun tɛ Chine bɛɛ kun bɛ balo fɛn ɲɛnamaninw de la hali sini a jogo bɛ chinois la suran dɛrɛw ani basaw ani ɲɛmɛrɛw ani tɔn hali dimɔgɔ chinois b'a dɔn hali dimɔgɔ chinois tɛ ɲugun a la munna u degera a la de kabini kunu kɔngɔ de kun b'u la o de y'u bila dumuni na hali suran dɛrɛ ni chinois y'a ye anw yɛrɛ ka don tori sogo dunni na yan chinois nali tɛ yan n'o tɛ maliyɛn kun bɛ tori sogo dun wa maliyɛn bɛ ɲugun tori la de o mais bi tori ta ka feere an ka restaurant kɔnɔ wa pâte de gruny bɛɛ de bɛ se k'a ta yɛrɛ yan n'a bɛ ka feere an ka restaurant kɔnɔ mais mun y'an bɔ a kalama a caman ye chinois nali de ye a caman ye olu de nali ye o kɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen anw t'a dɔn dunfɛn ye an bɛ ɲugun a la nka ninnu ka dunni tɛmɛra a kan u tun bɛ dɔrɔguw de sɛnɛ bin ɲagasaw juin ninnu u b'a fɔ fɛn minnu ma chambrandien nin bɛɛ dɔnna Chine ka kɔrɔ ka d'a ka gɛlɛya de kun bɛ nka kabini maaw nana ka jamanadenw bila règle sanfɛ minnu kan ka baara kɛ n'u bannen don baara ma k'u bila a la minnu kan ka kalan kɛ n'u bannen don kalan ma k'u bila kalan na a ma taa fagali kɔni kɔ a ma taa nka chinois bɛɛ kun banna maaw la nka u b'a faamu waati min ko cɛ nin b'an ka hɛrɛ de nɔfɛ o y'a sɔrɔ ani saya man jan tuguni n'o tɛ bi maaw b'a ka bato Chine o Chine duguba si tɛ yen k'i tɛ maaw stati ye yɔrɔ min maaw stati bɛ yɔrɔ o yɔrɔ chinois tɛ tɛmɛ n'a min sulu a ye a b'a ka bato ye munna a ye baara min k'u ka jamana ye o de kama o ma ɲinɛ a kɔ fiyewu nka dɔwɛrɛ si tɛ ni kalan tɛ dɛ anw bɛ fɛn o fɛn na an ye kalan de bila kɔfɛ n'an ma segin kalan nin ma walahi jamana tɛ bɔ nɔgɔ la n'an ma segin kalan ma jamana tɛ bɔ nɔgɔ la jamanadenw bann'a ma ɲɛmɔgɔw fana tugura an kɔ ten hali an ka examen o ye k'a lajɛ ba i bɛ kuma suru kuma dama de mɛ an ka kalan waati n'a ma fɔ sujet ye fiti kɛ dɛ nin kɛra nin cogo la sujet bɛ fiti ka yɛrɛ sen de bɛ sujet kɔrɔ sen de b'a kɔrɔ n'a bɛ boli a yɛrɛ ye n ko maaw de bɛ k'a laboli wariw de tɛ ka minɛ bi ka sujet di yan a ka gagné o kalan bɛ yan kunun an ka denmisɛnninw tun bɛ bɔ yan ka taa jamana o jamana na k'a bɛ fɛ ka don université la ɲininkali kun t'a la i ka diplôme bɛ lajɛ Mali bɛ y'a ka yɔrɔ min na o banna o bɛɛ la i bɛ don classe kɔnɔna na i b'i ka examen baaraw daminɛ i ka université nka bi maliyɛn bɛ bɔ ni bac ye yan ka taa Egypte u b'i bila CTM de i bɛ bɔ ni bac diplôme ye yan sanawiya i bɛ taa Misira i bɛ taa daminɛ idadiya de la 7e 8e 9e i kunna jalen ye 9e ye i t'ali 10e sɔrɔ alors que bac de b'i bolo yan Misira dɔrɔn tɛ dɛ fan bɛɛ de don sisan maliyɛn ka reçuali kalan sira fɛ ni dama ka d'a kan an ye kalan kɛ tulonkɛ de an ma sɛbɛ don a ma wa jamana ti développé abada wallahi ni kalan ala ye nafolo caman de d'a ma aw ɲɛ bɛ kulu fɛn fɛn na nin bɛɛ ye wari de nin bɛɛ ye wari de i bɛ nin di diɲɛ maa ba fɛn o fɛn ma o bɛ nin kulu bɛɛ yɛlɛma ka kɛ warimugu ye a bolo ala ye Mali lajɛ koyi
an ka dugu jukɔrɔ fɛnw ani dugu sanfɛ fɛnw ala ma sɔn si de to nka n'an t'a dɔn a kɛlen bɛ komi n'i ye sanu kɔnɔ n'i y'a gulon lɛ kan na lɛ sanu kɔnɔ k'o gulon lɛ kan na lɛ bɛ valeur dɔn a la a b'a dɔn a t'a dɔn ala bɛna o misaliya dɔ d'an ma ni suran kelen kɔnɔ sisan an bɛna bɔ a kalama kodɔnbaliya ma ɲi koyi walahi kulu fɛn fɛn filɛ an fɛ yan a kulu bɛɛ kɔrɔ nafolo bɛ yen a kulu bɛɛ sanfɛla a bɛɛ bɛ se ka kɛ a bɛɛ bɛ manipuler ka kɛ fɛn dɔ ye aw ɲɛ bɛ kuru ninnu na n ko kuru ninnu tɛ dɔwɛrɛ kulu de don peinture bɛ fɛn minnu baara karo minnu filɛ nin mariburu minnu filɛ nin bɛɛ ye kulu de ka gabakurun ci k'a yele k'a kɛ karo ye k'a kɛ mariburu ye ala y'o kulubaw d'a ma calculaire a camanba filɛ nin mais an t'a dɔn ko nafa yɛrɛ bɛ kulu la an bɛ kulu janya ani a surunya n'a bonya an b'o dɔrɔn de n'o tɛ kɔlɔkɔlɔ macɛrɛ ninnu ye hali sini fɛn dɔ bɛ cɛ aw fɛ yan ka taa n'a ye n'a bɛ fɔ a ma ko fɔlɔ jama wa sugu jumɛn mun bɛ bɔ kulu la burusi kɔnɔna na n'u bɛ bɔrɔ fa la ka taa sini nka n'an bɛ taa n'a ye siniw bɛ tila k'a dilan k'a kɛ kɔnɔ de ka tila k'a bila tuguni ka na d'a ma an bɛ tila k'a san kabako belebeleba mais nin bɛɛ b'an fɛ yan jamana minnu bɛ sɔn kɔɔri la diɲɛ kɔnɔ mali b'a la san dɔ la mali kɛra premier ye kɔɔri sɛnɛ la mais a ko bɛ cogo di hali sini an bɛ ka fini san ka bɔ kɔfɛ de ka sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ forobaw b'an fɛ yan an tɛ nafa sɔrɔ kɔɔri la fo n'an y'a bɛɛ sɛnɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn k'a bɛɛ ci ka taa jamana kɔ kan o b'o bɛɛ fana minɛ k'o bɛɛ kɛ bazɛnw ye k'o kɛ finibaw ye k'o bila ka na yan an b'a bɛɛ fana san warimugu b'a la a bɛ tila ka ala jalaki k'i ko fantanya b'a la nin ba boloba fila bɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ fleuve Niger ani fleuve Sénégal Burukina filɛ nin Burukina mun bɛ bɛɛ ba tɛ yɔrɔ si tɛ Burukina a bɛ fɔ mun ma ko nin ye fleuve ye i bɛ marigow de ye yen dɔrɔn n'o ye ba bolofarani fitininw ye nka ba joli b'an fɛ yan fleuve Sénégal filɛ nin an sera ka mun bɔ a la fleuve Niger filɛ an sera ka mun bɔ fo cɛncɛn bɛ ka jigin bi ka ba datugu baji yɔrɔ dɔ bɛ Kulukoro wallahi maa bi caman ba dingɛ kɔnɔ ka ba tigɛ i sen na Kulukoro cɛncɛn fɛ k'a bɛɛ gere ji yɛrɛ ta hali sira yɛrɛ sɔrɔ o fana bɛɛ bɛ gɛrɛngɛrɛn tuguni an b'o fana bɛɛ da latigɛ ko ala ka latigɛ don an ka da ala kan n'o tɛ ala ye dɔ k'an ye sa wallahi camanba de kɛra kɔrɔ maa tɛ bɔ nɔgɔ la ni kalan de bɛ nin bɛɛ yira adamaden na nin y'aw ka recherche de a y'a dilan a ka nin baara n'a ye nin baara dɔrɔn a bɛ taga ɲɛ ni a ye mais an tɛ k'a sira ye halisa an bolo jannen don ko kɔfɛmɔgɔw k'a ci an tigɛ n'u y'a ci an tigɛ k'an bɛ sɔrɔ ka développer maa min ma tila a yɛrɛ la fɔlɔ ko k'aw dɛmɛ a la yɔrɔ nin waati laban na an yɛrɛ k'an ka ko dɔn ten sa dɛ n'o y'a sɔrɔ kɔfɛmɔgɔw nana an dɛmɛli kama n'u nana an coronin kama bɛɛ bɔra ko kalama sa bɛɛ bɔra ko kalama sisan an bɛɛ b'a dɔn ka fɔ maa si tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ko bɛ n'aw dɛmɛ n'aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'aw ka jija an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la dɛ an ka kalan kɛ wallahi n'an ye kalan kɛ bolo caman de birilen b'anw ɲɛ la hali an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'an janfa mais dɔ wɛrɛ si tɛ n'an ka kalanbaliya tɛ kalanbaliya don mali journal lajɛ kɛ militi joli bɛ k'a la militi 40 kɔ o de bɛ kɛ journal la nka n'o journal kelen bɛ traduit o tɛ tɛmɛ militi 10 kan n'a bɛ fɔ i ka kan na i bɛ mun faamu tubabukan na militi 40 kɔ fo heure kelen mais bamanankan o tɛ tɛmɛ militi 10 kan k'an sera ka kuma kumaba minnu fara ɲɔgɔn kan k'o de tun ye nin amisɛnmaninw taara min amisɛnmanw taara yɔrɔ jumɛn a b'a bɛɛ de f'an ye an k'a bɛɛ faamu a b'a bɛɛ de f'an ye o kɔrɔ an janfalen don dɔ wɛrɛ tɛ an fana ma sɔn kalan ma o de ye janfan b'a la n'o tɛ jamana bɛ jamana n'a de farafinna yan wallahi a tɛ se ka kɛ yen fɛn fɛn bɛ fɔ jamanadenw b'a bɛɛ faamu u b'a bɛɛ kalama aw tɛ se ka baara kelen kɛ ni jamana m'a dɔn ko nin ko de bɛ sen na mais i y'a mɛn i bɔra kalama n'i yɛrɛ b'a dɔn fɛn min bɛ ka kɛ de o de kama aw ka jamana tɛ ka taa yɔrɔ la jamana wariw bɛɛ bɛ kɛ maa damadɔ sago de ye ka kɛ nimuruba ye ka jɔ da la maa damadɔ b'a bisi k'a ji min fosi tɛ bɔ hali n'an y'u minɛ ka t'u datugu san damadɔ kalo damadɔ dɔrɔn a bilalen filɛ faransi premier ministre min bɛ yen sisan a lajɛ kɛ kibaruya jumɛn b'a nɔfɛ k'a y'a den 2 ta ka fara kan ka taa balontan dɔ lajɛ a yɛrɛ ka taali o bɛnna jamanadenw ma mais den 2 taali a y'o wari bɔ min premier ministre kunturu o de welelen filɛ députéw fɛ ni k'a ɲininka ni lajɛ premier ministre a n'a den 2 ka avion ta faransi ka taga balontan dɔ finale lajɛ a seginnen ka na e yɛrɛ ka taali an b'o faamu nka i den 2 ni transport bɔra min a bɔra jamana kɛsu de kɔnɔ wa e de y'a ta maa minnu tɛ silamɛ ye olu bɛ ka ɲɛmɔgɔw sɛgɛsɛgɛ wariw nɔfɛ ta mais anw fɛ yan anw ka ɲɛmaa jumɛn bɛ yen mun ka denbaya bɛɛ tɛ kɔfɛ
on de la ka hakili soro kala men ɲininkali kɛ e muso ka transport bɔra e den minnu taara y'u ka transport bɔ yɔrɔ jumɛn e bi muso bilalen min kɛ ka taa jigin Amérique a wari bɛ bɔ min e de la ka jɔn ye nin mangana ya nka an ka hakɛ tɛ yan nka an ka wari de bɛ ta ka don a la ka taa bɛɛ kɛ nka munna an t'a mankan kɛ est ce que an yɛrɛ b'a dɔn ko mankan ko don wa an t'a parce que an ma kalan kalanbaliya ma ɲi dɛ wallahi maa ka kalanbaliya bɛ bere min da i ko i jugu tɛ se k'a ɲɔgɔnna da ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ anw ka jamana nin kɔnɔ an ma kalan kalanko défaut dɔrɔn de b'an na n'o tɛ faransi dɛ premier ministre ye président mana voyager premier ministre de b'a remplacer n'a sara assemblée ɲɛmɔgɔ de b'a remplacer n'o tɛ ni président voyagera walima n'a banana premier ministre de ye président ye o k'a den bila ka taa yɔrɔ dɔ la o ka ɲininka o transport bɔra min o b'a dɔn jamanadenw b'u yɛrɛ kalama dɛ olu b'u yɛrɛ kalama dɛ nin den fila transport bɔra min n'o tɛ an ka yeli la den fila transport o bɛ mun tiɲɛ jamana budget ye mais yɛrɛ y'i jɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ ale y'a bɔ jamana kɛsu kɔnɔ k'a b'a sara de kuma tɛ k'a bɔra ale yɛrɛ de ka fɛɛrɛ kɔnɔna na a bɛ sɛgɛsɛgɛ fa ka taa jɔ a la n'o y'a sɔrɔ a bɔra kɛsu de kɔnɔ a b'a sara a tɛ to yen fiyewu i bilara baara min na i b'o de sara ta baara min t'o kɔnɔ a ti bɛn i ka wari ta ka don a la n'an ka jamana na don o don kiri ka fisa ni ntaare an bɛ presse ko jakuma ka taa k'o bɛ sonsɔrɔ wulu fana bɛ na jakuma dɛsɛra sonsɔrɔ min na wulu bɛ n'o de ladege sonsɔrɔ taara sonsɔrɔ nana an bɛ to nin cogo de la sa ni mun b'an kunna don min an bɛ kule nin man ɲi a ye nin bɔ ye o bɛ taa kura bɛna an b'aw ko ye a ye na ni kɔrɔlen ye kura nin tɛ fosi an tɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛ kɛ tan dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ala filɛ k'o de bɔda di an ma nin wa yu'allimuhumul kitaba ala kira nana ka magankaw kala kitabu la o kɔrɔ de k'u kalan u ti fɛn min dɔn dɔw ko sɛbɛnni nka kalan sugu bɛɛ lajɛlen don i ye fɛn min kalan i b'o de sɛbɛn n'i ma fɛn min kalan i tɛ se k'a sɛbɛn dɛ ko k'u kala kalan na wal hikmata ani ko dɔn wa in kanu yani ala ka ciden kana ko magankaw kun kɛra min qabl ka ko ala kira nali ɲɛ lafi dalalin mubin ko kun bɛ fili kɔnɔ fili min na kun ka dun dɛ magankaw n'o ye arabu ye ko arabu kun fililen bɛ jow de bato u bɛ dɛmɛ ɲini jow de fɛ u ti fosi dɔn o kalanbaliya de filɛ parce que u kun bɛ yirikuru min lɛsɛ u kun b'u sulo ye ko ye ala ye gabakuru min bɛ yen n'a bɛ yelenko u b'o ta u bɛ sujuru bi o ye ko ye ala ye tamaro yɛrɛ bɛ mɔntɔn kuma dɔ la ko fana ye ala ye hali ba nɔnɔ a kun bɛ kɛ cɛncɛn na n'a jara u bɛ fɔrmu k'a la ko ala u bɛ sujuru k'a la u bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ alaw taala ko yanni ala kira kana sallallahu alaihi wasallam ko magankaw kun kɛra lafi dalalin mubin ko kun bɛ fili de la fili min na dɛnkɛnɛmaya de o kɔrɔ ala kira de nali kɛra ka ninnu kala k'u labɔ ko kalama k'u bɔ dibi fana na k'u bila yeelen sanfɛ nka u ma don ala ka ciden dɛ sallallahu alaihi wasallam naam وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وآخرين منهم أنما وروا كبم منونا وكرم مغوروا منون تمك سجباوي والما وروا بنا مكان كانوا فنقفة لما يلحقوا بهم ومكو أولولا فلو وكرم ما منون بنا قفة كبون أولا على كتشيدين نالي كان يشين بأولو بهم maganga wa doron tede akele me na fala ba foni minke wa marsalnaka illa rahmatan lil alamin amala ka cidin ci dore shikama ni hinate dam fen bela jele wa kharina minhum ani mawweru be ala ka cidin ci ra ulu fenema munun ti makan kawye walma munu yerete ni wati mogo yere lamma yalhaqu bihim lamma ay lam yalhaqu bihim aw maku ulu la falo o kuraw ka waati n'olu ka waatiw ti kelen ye ala ka ciden cira olu fana bɛɛ lajɛlen ma wa huwa al-aziz alaw taala ye masa sɛmbɛnti ye fanga b'a la al-hakim alaw taala ye kodɔn masa ye o kɔrɔ ala ka ciden a cira magankaw ma cogo min a cira magan kɛrɛfɛ dugu bɛɛ ma ten a cira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o cogo la o waati yɛrɛ kɔfɛ hali maa minnu gunna sahabaw la olu bɛɛ b'a la minnu fana gunna olu la fo kana bila an ka bi waati la ciden wɛrɛ tɛ yen k'an b'o dɔn ni ala kɛra tɛ o est ce que o bɛ yen o tɛ yen kabini ala ka ciden cira alayhi salatu wassalam fo ka taa diɲɛ wuli don min a kelen pe de ye ciden ye o de kama ciden si mana mun ka jama ka ca i n'a fɔ ala kɛra ta ɲɔgɔn alayhi salatu wassalam o ciden tɛ
ciden min ka sɔrɔ alakira la jama na o de ye musa ye ani kira ta tɛ kelen ye a ka sɔrɔ ala sadisa dɔ bɛ yen kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam uridat alayya al-umam ko Allahu ta'ala delila ka manton yira ale la ciden fɛn fɛn tɛmɛra n'a ka manton ala y'a bɛɛ yira ale la k'ale ye ciden dɔ ye a n'a ka mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ ciden dɔ yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ 2 dɔrɔn a nana mɔgɔ 2 dɔrɔn de silamɛyara ka tugu a kɔ ciden dɔ tɛmɛra a ka nali la ko mɔgɔ 1 pe de silamɛyara ka tugu a kɔ ko ciden dɔ yɛrɛ tɛmɛra k'ale mɔgɔ 1 kun t'o nɔfɛ o nana ka mission bɛɛ kɛ ka sa maa 1 ma jaabi ale kɔni taara ten ko mɔgɔ 1 t'a k'ale b'o la yɔrɔ min na ale ɲɛ bɛ ciden dɔ la o n'a ka jamaba ale yɛrɛ y'a miiri ko nin jama ka kɛ ne ta ye ninnu ka jama ka ca ne hali ala ka nin kɛ ne ka jama ye k'ale b'o la yɔrɔ min na ko ci bilara ale ma ko nin t'i ye dɛ ko haza musa wa qawmuhu ko nin musa n'a ka jama de ale jɔlen tora ko jama wɛrɛ nana bɔ tuguni mun ka bon ni dɔɔnin ye o jama fin ko f'a ye san kɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ o de kɔfɛ a fɔra ale ɲɛna ko nin de ye e n'i ka jama ye sisan e yɛrɛ n'i ka jama ko de ye ninnu ye ale n'a ka jama caya alhamdulillah o ye nisɔndiya ko ye mais nisɔndiya kuma wɛrɛ nana f'a ye tuguni mun ka bon ni fɔlɔ ye o ye mun ye ko nin jama min filɛ ko maa ba 70 b'a la ko ala yafalen don olu ma o bɛ don arijinɛ kɔnɔ o tɛ sɛgɛsɛgɛ o tɛ ɲininka maa ba 70 o kɛra yɔrɔ min alakira nisɔndiyara sallallahu alaihi wasallam alakira ye nin fɔ yɔrɔ min a donna so kɔnɔ sahabaw ye ɲɔgɔn sama daminɛ kuma na dɔw ko maa ba 70 min fɔra est ce que nabi ɲumanw de tɛ yan dɔw ko ayi dɛ ko minnu wolola silamɛya la ka kɔrɔbaya la ka sa la k'olu don bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o tora o kuma la yɔrɔ min alakira bɔra alayhi salatu wasalam alakira ko k'aw bɛ mun kuma caman na o ko alakira ye maa ba 70 min fɔ jɔn do de nabi ɲumanw do wa nabi ɲumandenw do walima minnu ma deli ka jurumu kɛ olu do wa alakira ko ayi fɛn 4 de bɛ yen ko de dafara a maa ba 70 la ko de kama ala bɛna yafaw ma k'u don arijinɛ kɔnɔna o fɛn 4 fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye la yastarqun n'u banana ko tɛ taa se mɔgɔ si ma ko k'u salo k'u bɔrɔnin tɛ haramu ye dɛ n'a fɔra ni kuma ɲuman ye saloli an b'a fɔ ma ko kirisi haramu tɛ dɛ mais n'a kɛra ni dangalika ye k'a kɛ ni kuma jugu ye k'a kɛ ni sitɛnɛ tɔgɔ ye mɛlɛkɛ tɔgɔ jinɛ tɔgɔ o de bɛ kirisili kɛ haramu ye nka n'o kɔni tɛ ka maa kirisi ni kuma ɲuman ye an yɛrɛ ka kuma mun dɔɔnin n'a kɔrɔ ka ɲi ani kuranɛ suran dɔw ani hadisa dɔw ka mɔgɔ kirisi a la sariya la baasi t'a la ko ni maaw bɛ bana u tɛ sɔn ka t'u yɛrɛ di mɔgɔ ma k'u salo u b'u jigi da ala kan o de la yastarqun k'u tɛ sɔn a 2 wala yaktawun n'u banana k'u tɛ sɔn k'u yɛrɛ jeni furakɛli sugu dɔ bɛ yen fɔlɔ hali burusi kɔnɔ a tun bɛ kɛ ni jeli y'i tigɛ bese daba i bɛ tulu da yɔrɔnin na ka tasuma da la k'a jeni o kɔrɔ ye tétanos min b'a la o bɛ se k'a faga cogo min k'a baga faga o de ye iktiwaw ye maa k'a farikolo yɔrɔ dɔ jeni a furakɛli cogo ma haramiya nka ninnu ka limaniya bɛ yɔrɔ min na o ma sɔn o de baara ma ko nin de kɛra u jogo 2nan ye a 3 wala yatatayyarun k'u tɛ tere ko la k'a fɔ nin muso tere man ɲi nin du tere man ɲi nin don tere man ɲi nin wari tere man ɲi ko tere ko t'u ka ko la ka da ka mɔgɔ fɛn fɛn dara tere ko la i bɛ fara filankafo de kan maa man tɛ ka da tere la dɛ yɔrɔ gɛlɛya bɛ dɔw musow ka so kɔnɔ ko kabini n ye muso nin furu n ka bitigi den na kabini n ye muso nin furu n ka wari tiɲɛna kabini nin den wolola ne ka du kɔnɔ ne ni hɛrɛ fara la halisa a kuma b'an ka mɔgɔw bolo nin ye tere ko kuma de ka nin t'i bolo kaba i ni ala tɛ dɛ a ye tere bila dɛ tere ko kuma fan o fan n'a bɛ mɔgɔ bolo a bɛɛ lajɛlen ye haramu ye kan ka ye ka to yen 7 a 4 a laban wa ala rabbihim yatawakkalun ko b'u jigi da ala dɔrɔn de kan fɛn bɛɛ la ni fɛn o fɛn y'u sɔrɔ u b'u jigi da ala kan ni jogo 4 de dafara ni maa ba 70 la ko de kama u bɛna don arijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ma kɛ ɲininkali ma kɛ o fɔra yɔrɔ min na cɛ dɔ wulila k'i jɔ a tɔgɔ ko ukashatu bun mihsan a ko alakira i tɛ ala wele ne ka ye maa ba 70 nin na alakira ko anta minhum o yɔrɔ bɛɛ la kira ko e b'a la kaba yɔrɔ e duwawu jaabi ba ye dɛ ka duwawu kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ la a ka sin ka jaabi di alakira i tɛ ala wele ne ni maa ba 70 nin ne ka ye ala alakira ko anta minhum k'e b'a la kaba i hakili sigi yɔrɔ nin ka di dɛ
ikarjina kono don ka fiya di masafa ka kila ka fiye ni mabba bi wolonfila ni ere bo groupe fana la o y'a fɔ yɔrɔ min na filanan yɛrɛ o ko ala kira ne fana bɛ yan dɛ i t'a lawale ne ye wa a ko laqad sabakaka ukasha ko ukasha ye dan kaba ukasha ye dan kaba o tuma e bɛ jija sa n'o tɛ k'a fɔ k'e kɔni b'a la an t'o kɔni fɔ dɛ ukasha kɔni ye dan kaba ala ye kodɔn di kira mɔden alayhi salam i sigilen bɛ sahabaw cɛ la maa fɔlɔ i ko b'a la filanan i ko fɔlɔ ye dan kaba nin ye kodɔnba ye dɛ nin ye kodɔnba ye dɛ ni kira ka kodɔn tɛ filanan kun bɛ kuma a b'aw k'e fana b'a la n'a y'o fara a kan sabanan kun tɛ ye wa sabanan fana kun b'i bolo kɔrɔ ta kira bɛ wuli tuma min na maa ba 70 bɛɛ kun bɛ sɔrɔ o a bɛɛ kun bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan ye parce que bɛɛ ko kira ne fana hali dugusɛjɛ dɔw bɛ na ko kira kunun ta ne kun kɛ tɛ kɛnɛ kan ye o tuma i t'a lawale ne fana bɛɛ lajɛlen min i ka candidature de don mais a ko u ka sama ke e b'a la filanan yera ko u ka sa ye dan kaba o kɔrɔ ala kira y'a to bɛɛ ma kun fana e b'i yɛrɛ ɲininka sa i b'a la walima i t'a la o bɛɛ yɛrɛ ka jija ni k'a la bato cogo de bolo dɔnnikɛla dɔw k'a da tugura dɔw ko k'a da ma tugu dɛ parce que ala kira ma wagati fɔ a la o kɔrɔ fo ka taa diɲɛ ban a mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ mais an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka jogo naani min bɔra n'o dɔ yerela k'a fɔ ko o yera ninnu na alhamdulillah ne ma fɔ i b'a la dɛ mais i bɛ se ka jigiya ɲuman ta i ni ala cɛ mais n'o ma dafa i la i kan'i yɛrɛ sɛgɛn dɛ an b'a fɔ i tɛ don arijinɛ kɔnɔ dɛ mais i kɔni tɛ fara ni maa ba 70 ye o tuma nin ye Alahu Taala ka kumakan ye ni maa minnu tɛmɛra ani maa wɛrɛ minnu mana ala ka ciden cira ninnu bɛɛ ma sallallahu alaihi wa sallam ka tila k'ale ala ka masaya yira o de ye azizu ye ale ala ye fɛnbɛɛ masa ye alhakim kodɔn masa ye ale ala ye na ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء نمفولن فلا كوني على كفسمنتيادي أبادي مغمي على جاد والله ذو الفضل العظيم كالي على يمسي مني فسمنتيا بلي تجي على بسندي ما مني على جا حنو ما بمغم نني ما وسبالي لا يقرأ كدوكو على كبارد فانا بدو صرد أسي hasiri ta sago sɔrɔ diɲɛ na hasiri ta sago sɔrɔ diɲɛ na parce que fɛn min bɛ hasiri kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli o de kama sago tɛ se ka sɔrɔ o tuma nin ye ala ka fusamantiya de ye k'a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min y'ale ala jɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam ala kira kɛra ciden ye yala a y'a ɲini ala fɛ de ya cidenya tɛ président ɲini o n fana bɛ n ka candidature don ka n ka caution sara maaw ka vote n ye ni garijɛgɛ donna cidenya la o de don wa walima ni garijɛgɛ donna nabi ɲumanya la o tɛ dɛ cidenya ye ala ka dima ni ala ka sɔn de karisa n ye kɛrɛnkɛrɛn ni a ye a t'i fa ɲininka a t'i ba ɲininka a b'a ta k'a di ɔ n'o ma bɛn maa min de ma sa o tigi de b'a yɛrɛ sɛgɛn dɛ ala y'a ka baara kɛ kaban ala ka tile bɔlen bolo tɛ k'a datugu dɛ ala ko ko nin de ye ale ala ka fusamantiya yutihi man yasha a b'a di mɔgɔ ma ale ala ye maa min na ɲini maa min y'ale ala jɛ a b'a kɛ ten ciden 100 ni kɔ jan nabi ɲuman ciden 300 ni kɔ jan nabi ɲuman 100 ni kɔ jan ka ala kira fisaya n'a bɛɛ lajɛlen o ye ala ka fusamantiya ba ye dɛ wallahi fusamantiya ba fosi tɛ se ka nin sara ala ye i kɛrɛnkɛrɛnnen k'i kɛ ciden k'i kɛ nabi ɲuman ye ko ala ka fusamantiya ale ala ye fusamantiya belebeleba tigi ye yala e min bɛ yen n'i ma kɛ ciden i ma kɛ nabi ɲuman ye ala ma fusamantiya k'i ye wa ala y'a k'i ye n'o sɔrɔ i y'a faamu ka d'a kan ala y'i kɛ silamɛ ye n'o tɛ aw fana ka kabila kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen mun ma silamɛya faamu dɛ e mɔkɛ caman sara kafiriya kan k'a to jo bato hali silamɛya tɛ se ka f'a ye dɔw bɛ yen u fa sara k'a sɔrɔ a t'a dɔn kɔrɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min mais ala nana k'e ladiya k'i kɛrɛnkɛrɛn i mɔkɛ ni fa ma kunnadiya min sɔrɔ k'o ta k'o d'e ma e k'a dɔn yan ye kɔrɔ ye ala bɛ bato ta nin ye ala ka ciden sallallahu alaihi wa sallam ka kumakan ye nin ye farida 5 bɛ tile kɔnɔ n b'o kɛ bonya si tɛ yen k'ala y'o to yen na m'o d'e ma nka mɔgɔ t'a faamu dɛ wallahi mɔgɔw t'a faamu parce que adamaden fɛn min b'i kɔnɔ n'o ma k'i ye dɔrɔn i tɛ ala ka bonya ye
ma arabu kuma dɔnnaw b'a fɔ ko kɛnɛya ye banfulan de a bɛ kɛnɛbaatɔ kun na nka maa si tɛ ye ni banabaatɔ as-sihhatu tajun fi ru'usil as-sihha wala yarahu illa al-marda kɛnɛya ye banfulan de a bɛ kɛnɛbaatɔ kun na mɛ a yɛrɛ ɲɛ t'a la banabaatɔ min dalen don ko de ɲɛ b'a la e bɛ kule la fo garijɛgɛw sirilen don an b'a kɛ cogo di an bɛ taa wa an bɛ sigi yan wa i mana t'i munumunu dɔgɔtɔrɔso la don o don walahi i b'a la ka masaya segin a ma n'i taara i munumunu dɔgɔtɔrɔso la ka dɔw ye hali u ka wuli fo maa dɔ de k'i bolo don kɔrɔ ka dɔw ye hali u ka kuma ka dɔw ye hali e yɛrɛ ka ɲɛgɛnna don fo ko kalifa maa wɛrɛ la lajarabili dɔ bɛ bana na a ye ala deli ala ka n'o la s'aw ma dɛ o kana s'aw ma dɛ maa fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ don ɲɛgɛn na i tɛ fɛ mɔgɔ si k'i ye hali ni furumuso bɛ ɲɔgɔn kan so kɔnɔ i ka ɲɛgɛnna don i tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ a kalama i kelen de bɛ don ɲɛgɛn na i bɛ da sɔgɔ i da la maa ka n'i mankan mɛn maa kana i ye mɛ n'a fɔra e dalen b'i ka dilan sanfɛ hali e ka ɲɛgɛnna ta e ɲɛgɛnɛ fo maa wɛrɛ de k'e dalen sanuya ka bɔ o bɛɛ la ni bana tɛ a man di maa si ye dɛ o kɔrɔ e bɛ kɛnɛya la waati min ala ma sɔsɔ ala waleɲuman dɔn mɛ an caman bɛ an tɛ nin si ye an caman bɛ yen an ɲɛ tɛ nin si la haminanko min b'an na dɔrɔn an k'o sɔrɔ n'o tɛ an si tɛ ala waleɲuman dɔn nin de fana man da ala ye a ko nin mun filɛ nin ye fusamantiyaba ye yu'tihi man yasha ani ala b'a di mɔgɔ ma maa min nale ala ye ala ɲini wallahu dhul fadlil azim wala ye fusamantiyaba tigi ye nin aya nin ala kira delila ka nin fɔ sahabaw ye don dɔ sahaba fantanw bɛɛ ni sɔnfɛn don ala bolo fantanw delila ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ala kira fɛ alayhi salam a ko ala kira setugu taara ni sara bɛɛ ye dɛ setugu k'u taara ni sara bɛɛ ye ko zahaba ahlu dusur bil ujuri kulliha sɔrɔtigiw taara ni sara bɛɛ ye ala kira u bɛ seli i n'a fɔ an bɛ seli an bɛ sun u bɛ sun nka ala kira olu ka nafolo tɔ k'u b'o kɛ sarakati ye nafolo t'an bolo dɛ kira i tɛ fɛn dɔ d'an ma an fana ka to k'o fara an bolo la an k'o kɛ walasa u bɛ saraka baraji min sɔrɔ an fana k'o sɔrɔ n'an ka o alabato ye yɔrɔ nin ye keleya ye ala ko la dɛ waritigiw bɛ sarakati min di u bɛ baraji min sɔrɔ o la anw ye fantan ye an tɛ ka saraka bɔ an fana bɛ fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ an k'o kɛ walasa an ka saraka bɔlaw ka baraji ɲɔgɔn na sɔrɔ ala kɛra ko k'aw bɛ subahanallahi fɔ seli bɛɛ kɔfɛ tusabbihuna dubura kulli salat 33 marra a b'a fɔ subhanallah siɲɛ 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 o kɔfɛ la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir a b'o k'a kɛmɛ n'aw selila kuma o kuma k'o kɛ ni aw dumera nin kan u ye baraji fɛn fɛn sɔrɔ kala b'o ɲɔgɔnna d'aw ma fantanw de farala ɲɔgɔn kan ka taa kira fɛ yen kira ye nin f'u ye o fantanw taara u yɛrɛ dama ni seli banna setugu bɛ girin girin ka taa parce que nin kun tɛ yen seli kɔfɛ salam bɛ bila yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ ka dugawu kɛ yɔrɔ i bɛ taa fantankɛni bugulen don a tigɛ kunna hali a tɛ fɛ setugu ka bɔ a kalama parce que kira y'o don olu ma e b'i ka saraka bɔ e b'i ka baraji sɔrɔ nin y'an fana ta ye an bɛ nin dogo maa si fana kana bɔ a kalama seli bɛ ba i b'a bɛɛ bugulen a tigɛ kunna a bɛɛ bɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah waritigiw bɛ bɔ ka taga waritigi ninnu fana ka kɛgun u nana ye tile kelen tile fila anw tɔw bɛ wuli ka taa maa kelen kelen bɛ to misiri kɔnɔ o bɛ ka mun de kɛ o fana tora k'o sigi k'o ko de ɲɛɲini k'o sɔgɔbɛ k'o ɲɛɲini f'u nana bɔ a kalama ko fantanw bɛ ka nin de fɔ fantanw b'u sigi ni seli banna ka subhanalahi fɔ waritigiw fana b'u sigi ka subhanalahi fɔ ani alhamdulillah allahu akbar fantanw nana fara ɲɔgɔn kan k'u bɔra an ka ko kalama an tɛ taa se kira ma ka dɔ wɛrɛ d'a ma n'o tɛ o ye dɔɔnin dɔn dɛ o farala ɲɔgɔn kan ka taa kira fɛ yen tuguni alayhi salam u ko kira i kun ye mun d'a ma ninnu y'a dɔn dɛ i ti dɔwɛrɛ d'a ma sa an k'o fana kɛ u tɛ mun dɔn wa kira sɔrɔla ka nin de fɔ a ko a ye taga dɔwɛrɛ tɛ yen tuguni ko dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim ko nin ye ala ka fusamantiya setigi ka bato ka bonya ka tɛmɛ yɛrɛ ta kan ko fana ala ka fusamantiya dɛ ala ye nɛɛma k'a ye a ka tila k'i yɛrɛ segin ka taa ala ma ka kɛ ala batola ye ko ye ala ka fusamantiya dɛ n'o tɛ setigi dɔw bɛ yen olu ye ala yɛrɛ kɛlɛ ɲɔgɔn de olu bɛ ala kɛlɛ de olu yɛrɛ bolo wari min b'u bolo ala fɛ dɛ nin ye anw yɛrɛ de ka jija ye ɔ ninnu y'a dɔn ala de y'a di ka tila ka ala bato a kan ko nin ye ala ka fusamantiya ye sa a ye taa k'alaw ta ala barika da nin k'a k'ala sama nin de ye almunafasa ka ɲɔgɔn dan ala ko la o de ye nin ka ɲɛbɔ ɲɔgɔn fɛ ala ko la
setibu ni fantan kumbo de la alakira ka waati da sallallahu alaihi wasallam na مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين مثل الذين حملوا التوراة ألكم مو مثليا ما من بيت التوراة تارك دوما توراة كنو الشريعة ديروما فوق باركني أي ثم لم يحملوها فوقفكم مسون كباركني توراة كنو كمي كمثل الحمار على قولوا تجلما مثلها كلمة يكو فلي يحمل أسفارا فلي بقى كتاب الدونين تا صفر أسفارا كتاب الدونين كو فلي بقى وتا يهوديا منهم بي ni ala ye tawrata doniya duma nga uma bara keni aye ku misala keleme na fo fali kitabu doni tala fali mana kitabu doni ta aga na fanya bala min griyate fali ko ni be mun donro a ni doni nga grene me fami mba ko la na fa bala fali ta do fali ta fushi do ala wala kam ala baga yahudiya ka ko don baliya di funya ka tawrata di awun musa ka kitabu bani ala ka aw kalala ka doniya di aw ka baara kene aw ka kalanfɛn aw dɛsɛra o la aw misala kɛra i n'a fɔ fali i ye kitabu doni da kan a ti dɔwɛrɛ dɔ a la ni doni giriya n'o tɛ kitabu nafa a tɛ fosi dɔ a la fali bɛ kitabu kala ta kala o kɔrɔ tawurata a dira aw ma valeur don a la aw misala kɛra fali ye dɛ fali tɛ kitabu dɔn kuma tɛ ka baara kɛ n'a ye aw y'a dɔn aw banna faliw sara ka tɛmɛ aw kan yahudaw ye nin de kɛ ala filɛ ko misaliya fana fɔ nin cogo la aw b'aw yɛrɛ disi gosi k'aw ye musa ka mɔgɔ ye k'aw yɛrɛ disi gosi musa ka kitabu de bɛ kitabu bɛɛ ni sanji ala ye kitabu min sɛbɛn a bolo la k'o de ye tawurata ye o jiginna mun kan o de ka fisa ni bɛɛ ye hali sini nin de bɛ yahudiyaw bolo o yɛrɛ bolo musa de ka fisa ni bɛɛ ye o bolo tawurata ɲɔgɔn tɛ yen tawurata ye kitabu ba ye dɛ ala y'a sɛbɛn a bolo la k'a di musa ma nin tɔw b'a fɔ a ma ko le dix commandements nka tawurata a n'a ka bonya bɛɛ a bɛ kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ ka bon ka tɛmɛ a kan parce que ala ye nin sɛbɛn a bolo la nin ye ala yɛrɛ kumakan ye i kumakan ni i ka sɛbɛn ni jumɛn bɛ minɛ ala yɛrɛ kumakan parce que maa tɛ se ka kale tawurata la mais maa bɛ kale kuranɛ la a bɛɛ ni kuranɛ ci sariya la basi fosi t'a la i bɛ se k'i kala a la mun na ala kumakan don imam ahmad bin hanbal a ye san caman kɛ kaso la nin koɲa de la k'a ye ko kuranɛ ti ala ka danfɛn ye kuranɛ ye ala dɔ de o y'a tɔɔrɔ fo masakɛ jugu y'a minɛ k'a bila kaso la ka ɲani sugu bɛɛ d'a kan a ma bɔ a ka kumakan kan a sara k'a to mun kan kuranɛ ye ala dɔ de ye ala ka danfɛn tɛ kuranɛ ye parce que ala ka kumakan de a valeur ka bon ko kuranɛ ye o de ye ɔ tawurata aw ye kuranɛ dɔgɔya ka tawurata bonya o tawurata min b'aw bolo an ma baara yɛrɛ kɛ n'o fana ye yahudiya u ye tawurata yɛlɛma bi ka tɔgɔ kura dɔ de da la ko tamurudu kɔnɔna na ala ka n'i ɲɛ da sɛbɛnfɛnw kan dɛ kuma si tɛ yen ka hɛrɛ bɛ mun na k'a b'a kɔnɔ o kuma tɛ yen a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ ala ye anw de dan k'anw kɛ nasɔnw na sanfɛta ye k'anw saya ka tɛmɛ bɛɛ kan o bɛ tamurudu kɔnɔ a sɛbɛnnen bɛ tamurudu kɔnɔ yahudiya jifu n'i ye jifu ɲɔgɔn de ka wari namara i bɛ jurumu sɔrɔ a la nka maa fɛn fɛn tɛ jifu ye n'i y'o ka wari namara ko n'i ma baraji min sɔrɔ i t'o jurumu sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ tamurudu kɔnɔ a bɛ tamurudu kɔnɔ ni jifu sera a ɲɔgɔn jifu ɲɔgɔn wɛrɛ de muso ma tiɲɛni sira fɛ i bɛ jɛnɛya sɔrɔ mɛ n'i sera muso wɛrɛ fɛn fɛn ma kulonkɛ la ni jifu tɛ ko jɛnɛya jurumu tɛ sɛbɛn an ni ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn ye diɲɛ na wa an tɛ se ka ɲɔgɔn ye dɛ parce que an bɛ fɛn min an b'a ko ninnu ye kojugukɛlaw o tɛ siran ala ɲɛ jawulu yɛrɛ bolo o ye ɲuman dɔ de ye ka fara u ka ɲumanw kan an tɛ se ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ an ka ko ka jan ɲɔgɔn na ye ko jɛgɛjala ni baji bɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn ye bon ye kitabu falsifié ka ninnu de don a kɔnɔna na
ka tila k'a bɛɛ danbe ka taa ala la ko ala yɛrɛ de y'a fɔta o de kama jifu b'a yɛrɛ ye bɛɛ sanfɛ diɲɛ na an bɛ yɔrɔ min na bi u kɛlen n'u ka dugu belebele 2 de fa a fɔlɔ ye Israël a filanan Amérique o bɛ dugu tɔw la dɛ mais u ka dɔgɔ ye o lasiliba bɛ yɔrɔ min na bi o ye Israël bolofara kɔlen bɛ yɔrɔ min o ye Amérique o de kama ni fɛn min bɛ balanden da i b'o bɛɛ balaba da a tɛ tɛ a b'a ko Israël bɛ taa Israël de la ka ko kɛ fɔlɔ ko diɲɛ wulila ko bɛ Israël sanctionné aw de la ka ye don min man'u diya u bɛ taa bi palestinɛw kan k'u faga k'u ka nafolow cɛ ka fɛn bɛɛ kɛ bani israɛlakaw nka ni dugu jɛra an ni diɲɛ jamanaw ko an y'a condamné wa a condamnation nin y'a kojugu bannen ye dɛ i ti maa si ye k'u ye Israël wele diɲɛ tribunal ba la La Haye walima CPI Cour pénale international ko dɔ y'u wele ko ka da ko ye baara dɔ kɛ k'a ma ɲa i t'a mɛn abada mun na ka da ka girimanba b'o kɔfɛ o b'o kɔfɛ Amérique b'o su k'u bila a la tuma dɔ la yɛrɛ Israël b'a fɔ k'a b'a la Amérique bagaba parce que e ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na sanfɛ Amérique bolo nin tɛ o fɛn min bɛ duguma Amérique o de kɔlen don ka tɛmɛ sanfɛ ta tuma dɔ la hali sariya bɛ sariya la a tɛ ko Amérique président yɛrɛ la k'i b'a maa wɛrɛw de bɛ duguma ye minnu bɛ aw guider ka aw bila yen aw bɛ fɛn o fɛn ye ko n'a nana a bɛ yɛlɛma kɛ a tɛ se k'a kɛ o président fanga t'i la k'i bɛ se ka jamana ka constitution yɛlɛma olu fɛ yen o fanga t'i la c'est kulonkɛ ye mais fɛn o fɛn b'a base la hali Amérique a bɛ jufu ninnu de o de kama ko dɔw bɛ kɛ hali kana dɔw mɛn yɛrɛ a ka fisa n'o tɛ dusukasi gansan i dusu bɛ kasi i tɛ se ka fɛn bɔ a la dimina minɛ fu fɛn min bɛ se ka yɛlɛma dɔrɔn ka ala wele komi ale tɛ dɛsɛ fɛn na o dama ala ko k'u misaliya maa minnu ko tawurata 5 ma o kɔfɛ u ma ta o kɔrɔ de u ma baara kɛ ni a ye kɛ masalil imar k'u misaliya kelen bɛ komi fali yahmilu asfara ni fali bɛ ka kitabu dɔnni ta waati min bisa masalul qawmi alladhina kadzabu bi ayati llah comme maaw misaliya cɛ juguyara maa minnu ye nkalontigiyali kɛ ni ala ka ayaw wallahu la yahdi alqawma zalimin k'ale ala ma kɛ yɛrɛkuntɔɲɔba kandabaga ye maa min kɛra yɛrɛkuntɔɲɔba ye k'ale ala t'o kanda fɛ o tuma na yahudaw bɛ taa u ye baara bɛɛ tiɲɛ nin cogo la ala kira ka waati la sallallahu alaihi wasallam a fɔra kira ye k'ale ni yahudiya 5 tubira ka don silamɛya la ala kira kana jɔ o la dɛ ko yahudiya tɔ bɛɛ bɛ silamɛya mais kira ka waati yahudiya joli kɛra silamɛ ɲagaminma ye mun ta la kɔni o kɛra Abdullahi ibn Salam n'o Kaabul Ahbar maa caman bɛ siga don a ta la dɛ n'o tɛ Abdullahi ibn Salam ɲagamin kɔni ma don o ta la n tɛ tɔ ninnu bɛɛ ta ɲagamin dɔɔni yera bɛɛ la o ma sɔn ala ka ciden alayhi salatu wasalam ka juguya ta dɔrɔn k'a sɛgɛrɛ ni a ye parce que ala kira nana ni mun ye a ma bɛn olu ma olu yɛrɛ bolo ala kira nana olu juguyali de la a mana dɔwɛrɛ si la n'olu yɛrɛ dɔgɔyali n'u juguyali de ala taala ko maa minnu misaliya mana kɛ tan ko maa misaliya ma juguya ka tɛmɛ maa kan maa minnu ye ale ala ka aya dɔw nkalontigiya wallahu la yahdi alqawma zalimin ala taala ma kɛ k'a bɛ yɛrɛkuntɔɲɔba k'ale ala b'o tigilama kanda k'ale ala ti sɔn na قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين قل يا أيها الذين هادوا ألقوا على كرام صلى الله عليه وسلم كفكوا أو مامن كرا يهودية قل يا أيها الذين هادوا أو مامن كو يهودية دي جارة أو مسو سلامياما كو يهودية تاسراتا in za'amtum ni aw yala kalede annakum awliya'u lillah ko aw de ala tiru ye ala ye aw de kanu katime danfen to beka min duni nas katime adamadin to bela jelenka fatamannaw al-maut kono kara tiye ay sayanata no kara tiye kaw ka sayanata in kuntum sadiqin no asra yi tiye tige kon
ka janda danfɛn ala bɛ ala dɛ ala bɛ ala dɛ ala b'a dɔn saya man ko maa si ye ka tɛmɛ kafiri kan saya ka ko kafiri munna a b'a dɔn n'ale sara ka b'a pɛridi la o parce que ale ka fɛn bɛɛ kun concentré la ka bɛn diɲɛ de ma ale bɔra diɲɛ kɔnɔ ka ban hali ni kiyama ko kɛra tiɲɛ ye fɛn t'ale bolo ye kuma t'a dalen t'a la yɛrɛ fo bɛ kɛ tiɲɛ ye fɛn t'ale bolo ye o de kama yahudiyaw kun b'a fɔ mɔgɔ tɔw ye anw ka nation de ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan anw ka siya de kɔrɔtalen don ni bɛɛ ye ala ye ciden bɛɛ bɔ anw de la anw de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye wa musa kɔfɛ musa ma fɔ anw ye k'a fɔ ko ciden wɛrɛ bɛna kan ka tugu a kɔ musa kɔfɛ an tɛ tugu maa wɛrɛ si kɔ n'o tɛ e ɲɛ bɛ kerecɛnw ni yahudiyaw la don ka bɔ minɛ ɲɔgɔn kan kɔrɔ tɛ ɲɛna k'u ka di de o man di koyi komi jugu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya de kɛlɛ n'o t'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ko bɛn tɛ yen dɛ bɛn si de t'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn juguya waati bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ fana waati bɛɛ jifu ani kerecɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn si tɛ jifu yɛrɛ y'a yɛrɛ ko kerecɛnw tɛ silamɛ ye kerecɛnw yɛrɛ ko jifu tɛ silamɛ bɛn bɛ yen وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب ala ko yahudiyaw ko chrétienw tɛ fosi kan k'u bɛ fu dɔrɔn de chrétienw fana ko yahudiyaw tɛ fosi la k'u bɛ fu de kan ko ka sɔrɔ a bɛɛ bɛ ka kitabu kalan k'a bɛɛ bɛ ka kitabu kalan o b'a yira u ma sɔn ɲɔgɔn ye dɛ o tuma na yahudiyaw tora u ka nin kumaba fɔ yɛrɛ sagokɛ la ala ko ala kira ma ko k'u ɲininka komi ko yahudiya de ka di ala ye o yahudiya de fana ala ta'ala teriw ye ko k'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala bɛ aw yahudiya de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan n'o ye tiɲɛ ye k'aw ka saya nata a ye saya nata in kuntum sadiqin n'o y'a sɔrɔ aw ye tiɲɛtigi ye saya man d'an ye dɛ lahi saya man d'an ye yahudiyaw bɛ fura caman bɔ diɲɛ kɔnɔ ko ka mɔgɔ furakɛ a bɛɛ tɛ kɔnɔnajɛ ye dɛ a caman ye saya ɲɛsiran ye a caman y'o de ye e ma hali fura minnu bɛ d'an ma kuma dɔ la n'u yɛrɛ bɛ furakɛ mun na kelen dɔ mara la n'i b'o yɔrɔ fana kalama dɛ fura caman bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'an k'an furakɛ a la a n'olu yɛrɛ bɛ furakɛ mun na ye kelenw tɛ koyi olu bɛ yɛrɛmakara min kɛ o de ka bon ka tɛmɛ an makaranin kan o de ka bon ka tɛmɛ an makaranin kan o de kama adamaden wallahi ni sɔnba kɛra i jugu de ye i ma tila fɔlɔ dɛ i sɔnba n'o kɛra i jugu de ye i ma tila fɔlɔ o de kama an ka lafiya ma nɔgɔn an jugu ye maa min ye olu de k'u b'an dɛmɛ olu de k'u bɛna nin ye olu de k'u bɛ nin kɛ an jugu ko an ka lafiya a bɛ ɲa a tɛ ɲa dɛ bamanan kuma dɔnnaw ko ni jɛgɛ y'a bila a kun na kuma o kuma ko dolen dala nana baloli de kama k'a bɛ yɛrɛ nɛgɛ na dɛ yɔrɔ dolen dala bɛ nɔgɔnin dɔ gulon dolen kisɛ la k'o bila ji la jɛgɛ t'o de ye wa n'a b'i ma gɛrɛ o la dɔrɔn ka sin ka taa daturu a la n'a kɛra jɛgɛ ɲɛna ko dolen dala nana baloli de kama k'a bɛ yɛrɛ nɛgɛ na a b'a dɔn k'a b'a yɛrɛ nɛgɛ kuma min ni dolen kisɛ y'a sama ka bɔ ji cɛ ma waati wa n'a b'an ɲɛna ko nin kafiru nana an dɛmɛli de kama an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ wallahi anw jugu tɛ k'an dɛmɛbaga ye abada nka an m'a faamu sisan kɔni aw bɛ k'a faamu dɔɔnin dɔɔnin ka d'a kan tiɲɛ bɛ ka bɔ kɛnɛ kan sisan dɔɔnin dɔɔnin diɲɛmaw ye biɲɛkala ɲinina sen dan bɛ biɲɛkala kan o ye kuma ma daminɛ fɔlɔ anw ta b'o cogo kelen de o tuma yahudiyaw u tɛ silamɛ fɛ u tɛ silamɛya fɛ kerecɛnw tɛ silamɛ fɛ u tɛ silamɛya fɛ ɔ komi u y'a yira olu de ka di ala ye ni an ye fanga bɛɛ b'olu bolo o de kama olu diyara ala ye ka tɛmɛ anw kan ala kɛra nin question kelen pe d'u ma in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni an-nas fatamannaw al-maut n'a ye ala kale de ko aw de ye ala teri ye ka tɛmɛ maa tɔw kan aw de ka di ala ye ka tɛmɛ maa tɔw kan fatamannaw al-maut a ye saya nata in kuntum sadiqin n'o y'a sɔrɔ aw ye tiɲɛ fɔla ye a y'a nata aw ka sa yɛrɛ a bɛɛ ka sa parce que ni kiyama maa ka teriya i ni ala ka teriya a sara ɲuman o ye kiyama don de ye o ni aw bɛ lafiya kiyama kɛnɛ kɔni nka a ye saya nata aw ka taa joona walasa aw ka don arijinɛ kɔnɔ mɛ o tɛ ka saya nata dɛ ka d'a kan o bɛ ka da ala kuma dɔ de fɔ n'o tɛ a tiɲɛ yɛrɛ t'o dusukun na fiyewu na ولا يتمنونه أبدا
بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ala ye ɲininkali di kirama alayhisalam ko ka yahudiyaw ɲininka o ɲininkali kelen jaabi ala yɛrɛ fana y'o de di ala yɛrɛ y'o de di wala yatamannawnahu ala k'u ti saya nata abadan fiye fiyew kɛra abadan kɛra bamanankan y'an bolo sa an yɛrɛ da digira abadan na fa farala bamanankan kan ko a tɛ kɛ abada nin ye bamanankan ye arabukan de don abadan fiye fiyew a tɛ kɛ yɛrɛ de wala yatamannawnahu abadan u tɛ saya nata fiyew bima qaddamat aydihim ka sababuya kɛ u bolo ye fɛn min baara ka bila u ɲɛ wallahu alimun ala ye dɔn masa ye bizalimin yɛrɛkuntɔɲɔbaw la kala bɛ yɛrɛkuntɔɲɔba dɔn dɛ maa min b'a yɛrɛkuntɔɲɔ kalaw ta ala b'a dɔn dɛ o kɔrɔ yahudiyaw bɛ yɛrɛkuntɔɲɔ de la tɛ fosi la diɲɛ na ni yɛrɛkuntɔɲɔ tɛ aw yɛrɛ bolokaw de ka da ala ye ala ko a ka mun kɛ an m'o kɛ aw bɛ yɛrɛ sago la diɲɛ na fɛn o fɛn mana aw diya aw bɛ k'o baara de kɛ saya dun man d'aw ye saya man d'aw ye ne ma fɔ i ka saya kanu fo ka t'i yɛrɛ faga o ko tɛ dɛ mɛ n'a fɔra an bɛ sa e bɛ sira min kɛ bolofa bɛ e ta kan dɛ walahi bolofa bɛ e ta kan dɛ n'o tɛ an bɛɛ bɛ siranfu de la o an bɛɛ bɛ siranfu de la parce que fɛn dɔ bɛ yen n'i siranna ɲɛ i bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ walasa a kana na i sɔrɔ a tɛ ten ya a bɛ ten dɛ bana min donna an fɛ yan kɔsan na ko Ebola an ye fɛn caman kɛ a kana an sɔrɔ dɛ n'ala yɛrɛ ka lajarabili tɛ Ebola tun tɛ ka maliyɛn sɔrɔ an ye proposition min ta Ebola nin kama n'an y'o kɛ ala ko la an si tɛ don jahanama kɔnɔ an si asa fɔra k'ala an k'an tigɛ koli min kɛ siɲɛ 5 dɔw ta taara fo 19 la tigɛ ko yɛrɛ fɛ a taara fo 19 la e ma maa caman ye tigɛ di kun dabila ka ban hali k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma a banna ka to ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn embrasser ni a bɛɛ kun banna an fɛ yan a bɛɛ kun banna munna parce que ko n'an y'a kɛ ko bana b'an sɔrɔ an bɛɛ siranna fɛn min ye ne ma fɔ n k'i jo t'a la dɛ n m'o fɔ dɛ parce que i ye fɛɛrɛ dɔ de kɛ walasa bana kana nin sɔrɔ nin bɛɛ ka ɲi nka ala ko an kana baara minnu fana kɛ an kana don jahanama kɔnɔ an ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o la k'o baaraw dabila walasa an kana don tasuma na o bɛ yan o tɛ yen a filanan est ce que an bolila cogo o cogo an y'an yɛrɛ protéger cogo o cogo fɛn dɔ bɛ yen n'an y'o kɛ an tɛ sa o bɛ yan n'o tun bɛ yen maa tɛ sa Ameriki dɛ an bɛ waati min na olu de puissance ye dɔgɔtɔrɔya sira fɛ bɛ yen médecine a bɛ ka développer Asie bɛ yen ka tɛmɛ Europe ni Ameriki bɛɛ kan Asie kɛrɛnkɛrɛnyala mɔgɔ ɲɛda juru cirinw ka yɔrɔ n'o ye Chine Japon Corée 2 ani Thaïlande an bɛ yɔrɔ min na bi Bangkok médecine na jamana min b'u ladege a man ca dɛ ala ye dɔgɔtɔrɔya faamu d'u ma bi dɛ nka maa bɛ ka sa yen wa mɔgɔ tɛ ka sa yen mɔgɔ bɛ ka sa yen technologie la mɔgɔ min bɛ Japon bɔ a man ca dɛ mais japonais sisan de Corée bɛ ka nun bɔ sisan ka fara o kan Corée du Sud nka technologie n'a bonya bɛɛ don o don maa ba yirika de bɛ ka sa jamana ninnu kɔnɔ e bɛ sa économie na bi maa si tɛ Chine bɔ ka wari minɛ ka bila kɛsu kɔnɔ maa si tɛ Chine bɔ bi nka n'u ka wari nin bɛɛ don o don maa 100 yirika de bɛ ka sa ye armement ani armée maa si tɛ Ameriki bɔ bi maa si t'u bɔ nka don o don maa joli de bɛ sa Ameriki kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko baara si t'an bolo fɛɛrɛ min bɛ se ka anw bali saya la o tɛ yen n'an dun sara kaban an ka ko fosi t'an yɛrɛ ala y'o misaliya d'an ma diɲɛ na yan a ye su kɛtɔ ye k'a fɔ mɔgɔ ma a ye ji nin kalaya dɔɔni a sumalen don wa walima aw ka ji nin sumalen don a y'a kɛ nin cogo la su bi kuma ko waati ya a seko t'a la o walima a ka fini bɔ kuma la a bɛ ko waati min a kana nin bɔ dɛ a ye nin kelen min tɔn na walima a ye n kasange nin ka ye e y'o ye su jumɛn da a kuma bɛ yan a kuma si tɛ yen o b'a yira ne sara kaba i ka ko si t'i yɛrɛ bolo a bɛ maaw de saya yɛrɛ ka jaw bana bɛ bana na n'i sera o ma kaba hali i ka wari sariya la i sago t'a bɛɛ la bana dɔ bɛ yen n'a y'i sɔrɔ maaw ka jigilatigɛ i t'i bɔ a la
sharia la i ka wari tilayɔrɔ sabanan i sago b'o dɔrɔn de la tɔ ninnu i sago si t'a la hali n'i ma bin fɔlɔ i sago si t'a la o y'a ye yɛrɛ ma sa fɔlɔ kuma tɛ selen ye kiyama kɛnɛ kan ko bɛ se si tɛ adamaden jɔn si t'i ye i bɔra ala fɛ i bɛ tila ka segin ka taa o ala kelen pe de ma ala k'o ti sɔn abada ka saya nata ka sababuya kɛ u bolo ye fɛn min baara ka bila k'o ɲɛ fɛn ɲuman tɛ k'ale ala bɛ tɔɲɔli gɛlɛya dɔn dɛ k'ale ala b'a dɔn dɛ ne delila ka nin misaliya d'e ma a ka ca n'an bɛ aventure la jamanaw kan kɔfɛ jamana mɔgɔw k'a fɔ ko sini an bɛ dunan bɛɛ gɛn sini an bɛ dunan bɛɛ gɛn a tɛ bɛn dunan si ma nka maa min ka jatigɛ bonyana ni bɛɛ ta ye o fana ma ɲuman k'a kɔfɛ koyi n'o tɛ o ye gɛn e tɛ to yen o min ye gɛn e tɛ to yen nka sini an bɛ bɛɛ gɛn bɛɛ siran na nka siran kɔtigɛbali bɛ maa min na ale b'a miiri de min nana min na bila yɔrɔ jumɛn na yan ale y'a si bɛɛ kɛ hali birikiden kelen a m'o jɔ a kɔ yan a ma ɲuman ci k'a kɔ yan e gɛnna e tigɛlankolon ka bɔ wali jamana kan e bɛ don yan cogo di e bɛ don yan cogo di e ma fɛn kɛ yan hali n'i nana i ti mɛn o i bɛna yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ boli ka taa parce que i tɛ se ka bisimila ye yan o bɛ cogo min na kafiriw fana ni kiyama ko bɛ ten de ala ko kiyama ta man d'u ye parce que u ma baara si kɛ ka bila u ɲɛ kiyama ye n'u sara u bɛ taa mun sɔrɔ u ɲɛ k'a tɛ yen ko de kama u tɛ sɔn ka saya nata mun na u ma ɲuman kɛ wallahu alimun bizalimin kala ye dɔn masa ye yɛrɛ kuntɔɲɔgɔnw na. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل على سؤال كرام ماشي فلانا سورة كنو كافو إن الموت الذي سيمي تفرون منه ni aw baka boli ka bɔ saya de ɲɛ fa innahu mulaqikum ko saya bɛ aw ɲɛ de ka aw kunbɛn jata yɔrɔ tɛ yen tuguni n'o tɛ n'ala kun ko k'a b'an kɔ de kan gɛn an kun bɛ nisɔndiya dɔɔni n'o tɛ diɲɛ na bi champion du monde bɛ yen dɛ boli la champion du monde tɛ yen ale bɛ boli dɛ ni saya kɔni kun bɛna an tɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ ale ye kɛnɛjan dɔ ani saya cɛ dɛ nka ka d'a kan sen ka di nka ala ko ka tan kɔ k'a b'an ɲɛ de fa innahu yulaqikum saya nin b'aw ɲɛ de ka aw kunbɛn a n'a b'aw kɔ o tɛ kelen ye ko ala kira k'i kanto qul innal mawta alladhi tafirruna minhu k'a f'u ye ko saya min n'aw bɛ ka boli ka bɔ a ɲɛ fa innahu mulaqikum ko saya nin bɛ ka aw kunbɛn saya nin b'an ɲɛ de dɛ o de kama caman banabaatɔ bɛ taa faransi marok tunisie amérique allemagne an bɛ tila ka mɛn arajo la k'a su bɛna nin don ko ka taa kunbɛn aéroport la a t'a dɔn o kun t'a sago ye dɛ walahi o kun t'a sago ye maa min sera ka miliyɔn caman da i kan ka taa allemagne walima ka taa faransi tunisie maa min y'o wari d'a kan walahi o tigi sago tɛ k'a su ka don kɛso kɔnɔ ka segin ka na jamana kɔnɔ a tigi sago tɛ mɛ a bɛ kɛ cogo di ala ye nin dogo adamaden na an caman bɛ girin-girin ni bolo ni yɛlɛ la katangew dilanna ka ban a mɛnna katangew dilanna a banna a tɔ kɛra dɔrɔn an k'an da a ka don an na a bɛ ten de ko saya nin k'a b'an ɲɛ de saya nin ta k'an gɛn dɛ n'a kun b'an gɛn hali maa min sigilen alimukaat wallahi a tigi kun bɛ boli saya kun tɛ ko a la a tigi kun bɛ boli mɛ ala ko k'a b'an ɲɛ de wa an fana ka sa nin tɔɔrɔ tɛ koyi hɛrɛ de bɛ saya nin na dɛ tɔɔrɔ bɛ saya fɛn fɛn na su ma baara ɲuman de kɛ yan'a ka sa n'o tɛ hɛrɛ de b'a la o dugukolo filɛ cogo min ni saya kun tɛ yen sisan kun b'an sɔrɔ an bɛ hɛrɛ kɔnɔ ta hali sojɔ pilasi kun bɛ sɔrɔ an bolo yan k'a daminɛ adamana kana bila bi la e k'o siw lawuli ba i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o imagine i k'o siw lawuli k'o bila dugukolo sanfɛ an bɛ kɛ min an tɛna ko dɛ wa an yɛrɛ ka caya o bɛna dangara na fɛn caman bɛɛ bɛ ɲagami o de kama dɔ ka sa dɔ ka na dɔ ka sa dɔ ka na o de ye hɛrɛ ye o de ye hɛrɛ ye mɛ a man d'an ye an dun b'a dɔn ko mɔgɔ caman sara an fana tɛna to yen an bɛna sa
o kɔrɔ kana saya ni jɔrɔ kojugu saya kɔ o de jɔrɔ n'i ye ko nin jɔrɔ wallahi i bɛ baara ɲuman na tɛ hali ɲɛna n'i ma sa k'i dalen sunɔgɔ la ne sunɔgɔra kaban a tɛ baara bannen ne sunɔgɔra kaban e bɛ ka boli fɛn min ye e sunɔgɔbatɔ taara da o kɔrɔ baara banna a b'i k'a sago ye ala ko k'a f'u ye aw yahudiyaw olu dama tɛ dɛ an bɛɛ bɛ don nin kɔnɔ ko saya min n'an bɛ ka boli an ye fa innahu mulaqikum ko saya nin bɛ k'an kun bɛɛ de summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada o kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ segin tuguni ka taa ko dogolen ni ko bangelen dɔn masa yɔrɔ ko dogolen ani ko bangelen o dɔn masa k'an bɛɛ bɛ segin ka taa o de yɔrɔ o ye jɔn ye o ye Alahu Taala kɔntarandi o kɔrɔ nana dugukolo sanfɛ mission de la an bɛɛ bɛ sa o wa kullu bun unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadba'i mahmulu ma fɛn o fɛn bɛ yen i ka baara ɲuman cayara cogo o cogo ko don dɔ i bɛ da barangali sanfɛ ka taa n'i ye kaburu dɔɔni almautu ka'sun kullu wahid minna sharibuhu saya ko vɛri de don ji min filɛ k'an bɛɛ lajɛlen b'a jɔ an da la don dɔ wa babun kullu wahid minna dakhilu wa soda dɔ de don an kelen kelen bɛɛ bɛ don a da fɛ maa ti kuran ma maa ti bonya ma tɛ hinɛ maa la a ti makari maa la wa a tɛ siran danfɛn si ɲɛ mun yɛrɛ bɛna maaw ni minɛ n ko yɛrɛ bɛ sa de mun yɛrɛ bɛ mɔgɔ ni minɛ n ko yɛrɛ fana bɛ tila ka sa de saya yɛrɛ a fana bɛ sa ala ko k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sa summa turadun o kɔfɛ a bɛɛ bɛ segin ila alimil ghaibi ko dogolen dɔn masa yɔrɔ wa shahadati ani ko bangelen dɔn masa yɔrɔ fa yunabbi'ukum kabina aw bɛɛ lajɛlen kibaruya bima kuntum ta'malun ka sababuya kɛ aw kun bɛ ka fɛn min baara ka sababuya kɛ aw kun bɛ ka fɛn min baara kɔntarandi ni directeur y'a ka baarakɛla bila baara la ni wagati dɔ sera a bɛna kɔntarandi k'a yɛrɛ commerçant i ye mɔgɔ bila bitigi la k'o ka feere kɛ wulada wagati a bɛ dépouillement la tuma min na a bɛ kɔntarandi kɛ dɛ a karisa ye nin ta juru la a karisa nana ni juru sara a an ye nin de recette kɛ bi walima nin de bɛ yen bi an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna nin de ye kɔntarandi ye k'o fɔ ɲɔgɔn ye i ye dɔ bila ka taa kɔfɛ marchandise san na a tigi nana a bɛ kɔntarandi kɛ dɛ wa an fana bɛ diɲɛ na o mission kelen de la ko n'an bɔra yen an bɛ taa kɔntarandi kɛ ala ye fa yunabbi'ukum ala bina aw kibaruya bima kuntum ta'malun aw kun b'a ka fɛn min baara k'aw to diɲɛ na yan o kɔrɔ de a ye ɲuman baara yan'aw ka sa n'o tɛ a bɛna taa nin bɛɛ lajɛlen fɔ ala ye na يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا ألقوا أو مامنوكو أو لمن يرى إذا نودي للصلاة من ولل كرسللا من يوم الجمعة جمد فسعوا أيو تليا إلى ذكر الله كتالو تعالى كفلما وذروا البيع أو كساني فريك قولجو يا شريعة ñati suran damne ngom madina suran ngonu nunde ba kono munafiqu jogo yahudiyaw jogo ani ala ka sharia wode be madina suran kono ka caya ni sharia doy ko ka ala se mu'minu bema ala ka kuma ya ayyuhalladhina amanu aw ma'munu qawli man yara idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati ni woleli kera seli la juma donya fe seli wele dina ko do ni weleli kɛra seli la juma donya seli wele jumɛn ko don alimamu bɛ sigi minbar sanfɛ seli wele min na o de don ni alimamu sigira minbar kan seli bɛ weleli min kɛ ala kan b'o seli wele de ma yan parce que nin bɛ jigin waati min na o seli wele de tun bɛ yen ala kɛra fatulen kɔfɛ de seli wele fɔlɔ nin na seli wele min bɛ kɛ yanni alimamu ka na o nana ala ka cilen fatulen kɔ
Abubakar gi ma benoyi Umar ma benai Usman ka waati de la o nana Usman de ka waati la seliwele doni na yana almamin ka sigi mun bɛ kɛ a nana n'a y'a kunfɛ wa kɛla a nana n'a ye ni sariya dɔ de ka d'a kan Usman ka waati jama cayara dɛ o de kama Usman ka waati Madina misiri cira k'a bonya ka segin a kan Alakira ka waati a sara ka misiri to cogo min ale yɛrɛ misiri jɔ cogo min na Alakira fatura ka misiri to Alakira fatulen Abubakar a ma maga misiri la Abubakar fatulen Umaru magara misiri la a y'a gwaw bɛɛ waraka a tamaruju minnu kun b'a kɔnɔ a y'o bɛɛ bɔ yen ka na ni tamaruju kura wɛrɛw ye parce que piye ninnu de kun ye tamaruju ye olu ka waati o bɛ tamaruju kumabaw tigɛ k'o kɛ misiri yɛrɛ piyew misiri bili o tun bɛ kɛ tamaru bolo ye k'o dada sanfɛ o de kama hali ni san kun nana a tun bɛ don misiri kɔnɔna na Umaru ka waati a ye sanfɛla bili nin a y'o de falen k'o kɛ kura ye piye a y'o fana bɛɛ falen k'o kɛ kura ye nka a ma fosi fara misiri bonya kan Usman ka waati de la ale y'a yɛlɛma a 100% misiri dɛnɛ n'o ye misiri entourage a y'o bɛɛ yɛlɛma k'o bɛɛ kɛ kogo ye ka fara a bɛ fɔ fara min ma ko fara ɲɛgɛnnen alhajar almankush fara ɲɛgɛlen a y'o de kɛ kogo ye piye nin k'o fana k'a dama bɔgɔ ye ka yɛlɛ ka sanfɛla bili yɛrɛ ji kana don tile fana kana mɔgɔw sɔrɔ Usman de nana n'a ye o kɔrɔ Usman de y'o don misiri la alimami bɛ jɔ dogodogoni min kɔnɔ yɔrɔ ne alimami tɛ jɔ sofa kelen na dɛ dogodogoni min ne alimami bɛ don a kɔnɔ Usman de nana n'o ye misiri la o tɛ tɛmɛlen ninnu bɛɛ la o fana tun tɛ misiri la sanfɛla min bɛ misiri la n'i b'i to yɔrɔ jan ka misiri dɔnna ye n'an b'a fɔ a ma ko manar n'u b'a fɔ a ma manare o manarun Usman de nana n'a ye n'o ale fana tun tɛ misiri la misiri kun jɔlen bɛ ten i n'a fɔ an ka so simple bɛ cogo min yɛlɛyɛlɛ yɔrɔ kɔni tun bɛ yen seliwela kun bɛ t'i jɔ sanfɛ a bɛ seliwele mais fɛn jan nin o kun t'a Usman de y'o k'a la seliwele filanan nin Usman de nana n'a ye ka d'a kan jama cayara sugu bɛ fa mɔgɔw la kosɛbɛ n'i ye mɔgɔw t'u yɛrɛ ma sanni feere n'a tulo ma don seliwelew kan na seli caman bɛ taga k'a dan dɛ seli caman bɛ taga ka mɔgɔ to tɛrɛmɛli la walima sanni na dɛ Usman kun yɔrɔ dɔ dilan sugu da la tintin dɔ de kun don seliwelelaw bɛ na o bɛ jɔ o tintin sanfɛ a bɛ seliwele fɔlɔ kɛ yen de sugu da la seliwele filanan o tun bɛ kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ n'a nana ka don k'i sigi minibari sanfɛ seliwele dɔɔnin tun bɛ kɛ o de kama sariyatigiw y'a jira juma wele min bɛ sanni feere haramuya o ye ni alimami sigira minibari sanfɛ ka sɔrɔ aw ma baara o baara kɛ aw kan'o si kɛ tuguni fo ka taa se juma jiginni ma fo ka taa se juma jiginni ma o tuma na seliwele min fɔlen filɛ nin ko ni seliwele la an ka taga juma na o kɔrɔ de alimami sigilen minibari sanfɛ e min ko i ye silamɛ ye i jija i ka don misiri kɔnɔ dɛ parce que juma binnen don ka bɔ mɔgɔ 4 de kan sariya la mɔgɔ 4 juma binnen don ka bɔ de denmisɛnnin fitinin mun ma balikuya juma seli t'a ma wajibi ye muso a balikuya fara a balikubaliya kan juma seli tɛ muso ma wajibi ye banabaatɔ fo ka taa kɛnɛya juma seli t'a ma wajibi ye taamaden juma seli tɛ nin fana ma wajibi ye nin ma 4 sariya la juma binnen bɛ ka bɔ ninnu kan mais a bɛɛ bɛ seli dɛ a bɛɛ b'aw ka seli fanaw seli dɛ mais ka taga juma na o de tɛ wajibi ye nka n'u y'a ɲini ka taa juma fana na an ka n'u bali dɛ ni denmisɛnnin ko a bɛ taa juma na a ye sira d'a ma ni muso ko a bɛ taa juma na a ye sira d'a ma banabaatɔ min ka bana ma dɛsɛ kosɛbɛ a ye sira d'a ma taamaden i bɛ voyage sira fɛ i nana bɛn dugu dɔ la o ka juma waati don juma la i ka juma se i bɛ ka baraji sɔrɔ dɔwɛrɛw bɛ se ka fara ka dɔnnikɛlaw ka yeli la ka d'a ka dɔrɔlaw bɛ na mais nin 4 o de ye sariya ka kuma yɔrɔ dɔ la i bɛ dɔwɛrɛ min y'a la o ye jɔn ye juma seli tɛ jɔn ma wajibi banabaatɔ kɛrɛfɛ sigiba juma seli tɛ o fana ma wajibi dɔgɔtɔrɔ min na bɛnnen don k'a bɛna banabaatɔ furakɛ o yɔrɔnin bɛɛ la urgence don juma seli bɛ bin ka bɔ o fana kan ka d'a kan o bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔ o bɛɛ b'a la o tuma Alahu Taala ko ni weleli kɛra seli wele min ni alimami bɛ sigi minibari sanfɛ ala ko n'o welela ka bɔ juma don min yawmil jumu'a juma don de ko don fataaw a y'aw teliya ila zikirila ka taa ala ko fɔ ma o kɔrɔ a ye taa seli a ye don misiri kɔnɔ a ka seli ka d'a kan waati de kɛrɛnkɛrɛnnen don a kama wazarul bay'a aw ka sanni feere k'a k'o dabila
sani feere o bɛ lajɔ o waati dɛ tɛrɛmɛli kana kɛ wari kana minɛ kuma nin yɔrɔ nin an k'an janto an yɛrɛ la dɛ wazarul bay'a ala ko an ka sani feere to yen ati a waati fɛn min kun ka ca sababaw bolo o kun ye commerce de hali bi diɲɛ na a tɛ ten ya yɔrɔ silamɛ commerçant de ka ca ni baara tɔ bɛɛ a tɛ ten commerçant ka ca dɛ ka ca kosɛbɛ nin waati fana commerçant de kun ka ca ala ko de la a ye sanni feere dabila o weleli kuma mais o kɔrɔ tɛ ko sanni feere dɔrɔn ko don dɛ hali baara min tɛ sanni feere ye o fana bɛ dabila i ye minize ye ni juma wulila alimami nalen minibari sanfɛ minizeya si da kɛrɛfɛ i ka hɛrɛ b'o de la i ye tayɛri juma wulila i ka mansin bila kɛrɛfɛ i ye mabili bolila de taxi sotarama kare i ye weleli kan mɛn mabili gun kɛrɛfɛ i ka don misiri kɔnɔ na a mana kɛ baara fɛn fɛn i bɛ biro kɔnɔ baara bila fɔlɔ i kana misiri kɔnɔ n'i nana waati fɔlɔ la o baraji de ka bɔ dɛ mais alimami nana minibari sanfɛ halisa i ma na hadisa kɛnɛma bɛ kira b'a fɔ alayhi salam maa min bɛna juma don waati fɔlɔ k'o tigi baraji kelen bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ye ɲɔgɔnmɛ sarakati ala ye yɔrɔ ɲɔgɔnmɛ ka bon dɛ a ka jan dɛ a sogo ka ca dɛ ɲɔgɔnmɛ pese e ka baraji kelen bɛ komi o de ye n'i nana waati fɔlɔ la juma don waati filanan o kelen bɛ komi misi maa min ye misi sarakati ala ye i fana mana poids min sɔrɔ o la k'o y'i ka baraji ye waati sabanan saga maa min ye saga girema o dafalen n'i y'o di ala ma i bɛ mun sɔrɔ o la k'o de fana y'i ka baraji ye waati naani nabaga k'o kelen bɛ komi sɛ maa min ye sɛ sarakati yɔrɔ sɛ poids ni saga poids maa t'olu da ɲɔgɔn na dɛ sɛ ni saga ye kelen giriya la o tɛ kelen ye waati naani nabagaw k'o ye sɛ n'i ye sɛ sarakati i b'o de baraji sɔrɔ waati duurunan o ye sɛfan yɔrɔ sɛ fana fɛgɛyara cogo cogo a ka girin ni sɛfan ye waati duurunan k'olu naba olu de fana bɛ sɛfan sɔrɔ olu tɛ ye sɛfan ye alimami mana don ka yɛlɛ minibari sanfɛ mɛlɛkɛ minnu bɛ ka nin sɛbɛsɛbɛ karisa ale nana waati jumɛn filanan a ye misi d'a ma nin ye jɔn ye karisa don o nana ɛri jumɛn na ɛri fɔlɔ ɲaamɛ nin ye jɔn ye karisa don o nana waati jumɛn ɛri duurunan don sɛfan mɛlɛkɛ minnu bɛ k'o sɛbɛ ni alimami donna k'i sigi minibari sanfɛ olu fana bɛ sɛbɛnni kɛ papiye datugu registre bɛ datugu olu tɛ sɛbɛnni kɛ tuguni yɛrɛ o bɛ datugu o mɛlɛkɛw bɛ don misiri kɔnɔ k'u sigi an fɛ ka juma sigi o kɔrɔ fɛn fɛn nana o kɔfɛ sa an m'a fɔ juma t'i ye dɛ nka tɔgɔ sɛbɛnna papiye min kɔni kɔnɔ e tɔgɔ sɔrɔ yɛlɛ bɛna kɛ n'o de ye ka t'o yira ala la e tɔgɔ sɛbɛnnen ta tɔgɔ ta kuma tɛ sugula misiriw a y'aw janto yɛrɛ la dɛ mɔgɔ min bɛna ɛri fɔlɔ la o la a man ca dɛ a caman na dɔw bɛ alimami bɛlɛn de ka ɲininkali kɛ n'o k'an mana minibari la fɔlɔ a mana k'a mana fɔlɔ wajulukɛla de b'a kan halisa ale b'a ka comptoir kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen o tɛ baara la dɛ a bɛ bitigi kɔnɔ telefɔni ci la ordinateur lajɛ télé lajɛ alimami ma yɛlɛ fɔlɔ non a ma yɛlɛ fɔlɔ fo alimami ka yɛlɛ minibari sanfɛ ale bɛ sɔrɔ ka bitigi datugu o bitigi a tɛna misiri la dɛ bitigi min datugura a bɛ tapi bin o bitigi da de la k'i sigi yen n'o tɛ dɔw bɛ bɔ fo quartier jan na ka na don misiri kɔnɔ ka pilasi fɔlɔw bɛɛ minɛ bitigi min gunnen bɛ misiri la o bitigitigi ka bitigi tɛ datugu fo alimami ka yɛlɛ minibari sanfɛ o de b'an fɛ sugu kɔnɔ yan fo alimami ka yɛlɛ minibari sanfɛ bon o fana na ale ka juma seli kun tɛ wajulu min bɛ kɛ kutuba bɛ kɛ a ye dɛ ale ta ti dɔwɛrɛ si ye a ka fɔ ko nana juma seli o tapi de fana bɛ bin k'i sigi n'a y'i sigi miniti 15 a bɛ yɛrɛ lajɛ daminɛ ani kun firigi salam bɛ bila yɔrɔ min na a bɛ tapi ta k'a gula kan na vraiment a ka kutuba nin janyara bi trop e nana heure jumɛn mɔgɔ dɔ bɛ yan 2 heures yanni alimami ka yɛlɛ minibari sanfɛ i t'olu ye mankan ci la mais mɔgɔ min bɛna alimami yɛlɛlen kɔ minibari sanfɛ olu ka mankan ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ min nana alimami ɲɛ ka ca n'a ye subahanahu taala ko seli welelen kɔ baara bɛɛ lajɛlen ka haramuya o de ye wazarul bay'a a ye sanni feere a y'a to yen o kɔrɔ baara bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ a y'a bɛɛ to yen zalikum khayrun lakum ala ko baara min filɛ n'aw sɔnna k'o to yen ko de ye hɛrɛ ye aw ma dɛ in kuntum ta'lamun n'o sɔrɔ aw b'a dɔn kɔni juma don a y'aw jija a ka nin to yen e ma jamana dɔ ye olu yɛrɛ tɛ baara kɛ juma don o jamanaw fana bɛ yen
olu yɛrɛ siranna sa o ye juma yɛrɛ de bila juma don y'o bila k'o kɛ fɛti ye fɛti dun fana ka na joona o labɛnnen o parle ka na misiri kɔnɔna ni juma jiginna u bɛ t'u ka so wulada waati teriw bɛ invité parce que ko bi ye kunɲɔgɔn fɛti de ye Eidul Usbu chrétiens ye dimanche bonya cogo min yahudiyaw ye sibiri bonya cogo min silamɛw fana kan ka juma bonya ten an fana kan ka juma bonya ten kuma tɛ ka bonya ka tɛmɛ o yɛrɛ fana ala ko nin de ye hɛrɛ ye aw ma in kuntum ta'lamun n'o y'a sɔrɔ aw b'a dɔn n'aw t'a dɔn aw ka sira tɛ k'a la dɛ mais n'aw b'a dɔn ala ko nin de kɔni ye hɛrɛ ye naam. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض ala ko ni seli bana kan ka bɔ an ka jɛnsɛn dugukolo sanfɛ wabitagu min fadlillah aw ka taa ɲinini kɛ ka bɔ ala ka fusamantiya wala y'an ka ko bɛɛ dilan ka d'an ma fɛn bɛɛ ala ye fɛn bɛɛ labɛn ka di an ma hali n'an tilara seli la an kan ka mun kɛ ala y'a bɛɛ fɔ an ye fa iza qudiyati salat ko ni seli banna fantashiru ay wuli aw ka bɔ a ye bɔ aw ka taga mun kɛ a ye yɛlɛ dugukolo sanfɛ aw ka taga garijɛgɛ ɲini a ka taa garijɛgɛ ɲini seli banna ka ban a ye taa garijɛgɛ ɲini o kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye ala m'an bila bato la bato min bɛ don an fana ni dahirimɛ ɲini cɛ ala m'o kɛ dɛ bato waati ye waati kunkurunin dɔrɔn adamaden bɛ waati min kɛ seli la ala ye e ka waati tigɛ ka bɔ e ka tile ɛri tɔw la wa a tigɛ ka bɔ a la wa i ka tile ɛri tɔ e k'a tigɛ ka bɔ a la i k'a tɔ lajɛ i k'a da i ka wagati tɔ fana kɔ i k'a da tile ɛri joli ye tile 24 heures tɛ ɛri 24 fajiri miniti 10 di o ma seli fana kɛ miniti 10 ye hali n'a t'a bɔ seli fana bɛ miniti 10 bɔ an fɛ yan t'a bɔ miniti 10 n'a ma lansara 10 d'o fana ma fitiri 10 d'a ma safo 10 d'a ma miniti kɛra joli miniti 50 o ye ɛri kelen bɔ wa ɛri kelen joli miniti 60 o kɔrɔ ala ma hali ɛri kelen ta farida ye e bolo ɛri 24 na ala ma ɛri kelen minɛ i la n'an dɛsɛra o fana na dɛ ne y'a kɛ 10 de ye dɔrɔn i k'a faamu jate ka nɔgɔya ma na dan caman seli fana ye miniti 5 de ye o n'o n'an sera miniti 5 n'a cɛra miniti 6 an bɛ miniti 10 kɛ seli min n'a ye yan o ye fajiri de n'o tɛ tɔ ninnu bɛɛ 5 n'i taara n'o 5 ye 5 sigiyɔrɔma 4 20 o 20 o fara fajiri 10 kan 30 o 30 o ye ɛri kilancɛ a tɔ ɛri ala ma fosi ɲini fɛ farida la fo ni yɛrɛ ye nafila ɲini k'i b'i yɛrɛ ma gɛrɛ ala la ma hali o yɛrɛ an bɛ ka dɛsɛ o fana na an bɛ ka dɛsɛ dɛ ka d'a kan seli nin a nɛgɛba t'an na dɛ e ma an ka kumaw bɛ ka caya sisan kuma bɛ ka caya dɛ sunkalo yɛrɛ mana se misiriw lajɛ ba ye alimami o alimami k'e ma n'i jɔ ka dɔɔnin kɔni kɛ maaw bolo e bɛ biri waati min na o bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ e ma biri don fɔlɔ kɔni i garijɛgɛ bɛ don o la parce que o kun t'i dɔn mais a dugusɛjɛ e yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko quartier maa ninnu taara min e yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ u taara min n ko maaw bɛ yala yala kare kɔnɔ de ka seli yɔrɔw ɲini hali misiri yɛrɛ taali kuma dɔ la a bɛ dɔw nin sɔrɔ i bɛ dɔ ye ten dɔrɔn a bɛ dɔ wele karisa ni sunkalo sera i ka na an ka kare kɔnɔ yan jama ka ca dɛ jama caya tɛ dɛ a bɛ alimami bila laseli la a ka commandement de b'o kan o ka commandement de b'o kan e alimami bɛ ka seli n'a ye dɛ e ka télécommande de b'a bolo parce que ale de ye wele ale de sago b'i la alimami vraiment i kalan kan ka d'a ye mais sura ye sura minnu ta anw fasa tɛ se o kɔrɔ tuguni dɛ i b'a lajɛ bi ta i bɛ dɔɔnin bɔ a la i m'a ye kunun jama nana cogo min n'i ye nin fila kɛ i tɛ nin jamaba ye tuguni dɛ ne de ye ka quartier don b'a dɔn e fana b'a lajɛ sa k'a surunya hali ni taara camancɛ la don min vraiment alimami i ka kalan ka ye mais i ye dɔɔnin bɔ a la mais halisa i jija i ka dɔɔnin bɔ a la halisa ka taa i m'a ye
ibe to doni bo ale la sa fi ga suran be baybulu ina ante ina ka kulu wallahu abe ko de ni yere law sa fa dongodo ibe mo goye ka ja anta fewo museli kere ko doni de bankuna na mantela ka jiga bankan kari seli kere de yambolo kasura Allah kira kun tilla fi abada nama do seli fa wa ju'ilat qurratu ayni fi salat alikra kan ni sodiya yoro kera seli de atilla fi abada fa ka do seli fa kuma Allah be bilal wele abako ya bilal arihna bi salat bilal Allah fi ani seli sa seli korota anga seli wala sanga Allah fi na duna sella duro ya blale lezide mais nam blara sella kaba ni salam mabla jona ko nan tina kuma yi ko fe anti kelene wallahi liman yaw apwati kele ala ko koni seli bana fantashiru fil ard ay ta yala dugu kolo sanfe wa bitahu min fadlillah akata nyini ke kabo ala ka fusamantiyaw ko ko ay ta garjigen nyini ala fe dugu kolo sanfe wazkurullaha katira aka ala kofo ka caya ay ala kofo de wala kama tabina do aleni aya fam cogomi ni salamun kum blara doro ale be bode ni salam blara ti zikru gede ale be bo folo de akanga ti sena yala yoromi akanga ta barami nyana bo abulu ke o kofa be soro kana ka zikru damna misri folo parce que kala ya fo ka dada nyon san fe tene ako anga teli ni seli bana kanga wuli ka bo nambora ambe klaka do wazkurullaha katira angala ko fokacaya ale abla orduru la te o korote ke baga ke chomi ko bashi bola de bashi to la kraira ko mode ka ali salam ni seli bana kira ko mi to apla la kanga zikru mun ka bo zikru o ko fa be bo misri ko na be do aka so ko na taka na place ase misri na le ka so kun te fushi hali juma do ale ko na place li so ko no akunta ka misri la esa ka so kun gune no misri la ngani e ko e ba sele misri la ba shita la yo fena fayi me te place li de ben nani de se juma ko fe mo wonbe fe kan na place li misri la o ben nani de se me ne be fe kan na place li so o ye flat kra yo di fanya sallallahu alaihi wasallam o tumana ni seli bana ay yere ke bu ko sam fa ka tadda iri men ni wazkurullaha katira akala ko foka chaya ay zikru kada femi be anje an kam misru kono amun ko ambala ka ciden ka tasra jelen ko ala ko fon zikru man wamade mo gom be zikru kayere mayente o manjana hali seli ko feta en taala baga doya salam be blaka mami siglen to an wala sa manjana salam be bla hal subhanallah alhamdulillah bisaban sabani achara on yafaron salam be bla woro mina doro be do tufale ka wuli abi pampani da mina o kama kunkuna wasura baga telephone na bo pochila abayre misri dala woro mina be telephone activé o yappel le damne de salaire bulo ni mo bom misri kono sambro ni na affaire tieni ani hakile kunta alma min ko taw mo ko fe be wuli salam bla doro ka wuli ka telephone ta ablay kuna kumbe sella almamin ko fe na far kolo de hakile kunte e ma almambe sigo be beni do wuli kuma ya ala mi reba almamin ko fe o sigile no ale wulden do tijo ro hakile ro ka jam sirla ha wal ma be do barle ka salamu blat kalmami to aka tayya ta manjel akala may na faale ku nyaare da ma almamin a hakili ka jam misiri konona ala ko fo man ko amade anga ala ko fo ke ka caya ambe fen chama nyini wallahi ala ko fo ba beno ay aba beno ay ite fo shinyina ala fe ki domine to ala ko fo la kala be gele do ala ibo wala bato shitei ko ala maqaydu do muna fona kara ala ko fo ko ya ayu alladhina amanu zkurullaha zikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila amma mun qawli manara ay ala ko fo sogomani wula aya ko fo ka caya sogomani wula ko fena faraka mais mo min bi sigi aga bitigi kono ka ala ko fo walma bi mabli volawna be ala ko fo walma ba ka sokono e jonga zikru doke amanja ambulo ni selu ko feta bana dura bana atobe ala ko fo ka caya sabaw yayi ko kira sigile adda kunte jo iba dawle ka nyon go shik mabbe munde be abala ko fode woni kara sobi ahmad bin hanbal al-manbannani abela dogomani ode kunye ahmad ya bega koronale
abu hanifa diga korona bey maliki be dawka shafi be dawka ahmad bin hanbali bi nawla sandola ahmad bin hanbal ayabla kunna ko ala ko kanga tama dugukolo sanfɛ an bɛna kabako caman ye kuranɛ kɔnɔ bɛ yen dɛ fasihu filara nin camanba bɛ kuranɛ na kanga taama dugukolo kan tɔgɔma ka ɲi dɛ mɔgɔ min bɛ tɔgɔma ni mɔgɔ min tɛ tɔgɔma aw ka faamu tɛ kelen ye dɛ maa min bɛ voyager ka taa diɲɛ duguw la hali yɛrɛ ka jamana duguw dama maa min bɛ voyager o kɔnɔ ani maa min b'a sigi nɔ la aw ka dɔnniya tɛ kelen a tɛ kelen amadu y'a ka finansiri ta a mago bɛ se fɛn minnu ma joona a y'o da kunna k'a bɛna taa sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taga tubabukan na destination inconnue ka yɔrɔ dɔ minɛ ten ka taga a bɛna taa diɲɛ lajɛ parce que karamɔgɔ ala ta kɔfɛ a ye kitabuw kalan sa o faamuna mais diɲɛ n'i ma bɔ ka taga yaala fɛn min bɛ wali dugu la i t'o dɔn dɛ o sɛbɛnnen tɛ kitabu kɔnɔ dɛ a ko a bɛ wuli de ka to k'o ɲɛɲini ala y'a kɛ a taara fo su nana ko ala k'a to dugu dɔ la a bɛnna o dugu ma safo seli waati safo seli kuma a donna dugu kɔnɔna na a donna misiri kɔnɔ safo nana seli misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɔra jatigila t'ale la ale tɛ mɔgɔ si dɔn a ye mun kɛ a ka fininasiri nin a y'o de meleke k'o da k'i da misiri kɔnɔ k'i kun da o kan a yɛrɛ bolo misiri y'a jatigila ye sa parce que so t'ale bolo a tɛ taa jigin mɔgɔ si kan karamɔgɔ don a tɛ fɛ ka don mɔgɔ gasi la mɔgɔ min kan kana misiri datugu o nana ka misiri yɔrɔ bɛɛ datugu a ɲɛ bɛ dɔ dalen na a nana kɔri a ko karamɔgɔkɛ i bɛ hakɛ to i bɛ bɔ kɛnɛ ma min na misiri datugu amadu ko ne ye dunan de ye jatigila tɛ ne la n bɛ fɛ ka si misiri kɔnɔ yan ko maa tɛ si an ka misiri kɔnɔ bɔ kɛnɛ ma yɔrɔ gardien dɔw ta ka jugu misiri ko la ni misiri jɔbaga yɛrɛ bɔ kɛnɛ ma maa tɛ si yan amadu bɔra misiri dawolonin dɔ bɛ yen a y'i da ye gardien tilara misiri datuguli la a ɲɛ bɛ amadu dalen na da la a ko ne de ma fɔ i ka bɔ amadu ko i ko n ka bɔ misiri kɔnɔ de n ye n da la a ko hali misiri da ye misiri dɔ de bɔ yan hali a da fana y'a dɔ de i bɛ bɔ yan a t'a dɔn k'ani ala ka jɔnba dɔ bɛ kuma la a t'a dɔn amadu bɔra da la misiri kuru kɔnɔna kɛnɛmana yɔrɔ kɔni tɛ maa ta ye tuguni kɔni a taara labɛn yen k'a ka fini fɛnsɛn k'i da ye gardien taatɔ a y'i kɔfilɛ a ɲɛ b'a amadu dalen na kuru fana kɔnɔ tuguni a ko nin mana kɛ maa min ye nin tulo ka gɛlɛn koyi i ka bɔ kɔnɔna la i da da la n k'i ka bɔ i na n'i da kuru kɔnɔ ko sen na n ti kuma i fɛ i bɛna dɔn bɛ mun k'i la sen a nana amadu bin hanbali ma de a se k'a ta sen fila ma a m'i sara la sen na dɛ k'a ta sen fila ma k'a kurundo ka bɔ n'a ye misiri kɔnɔ ka taa fili fɔ kɛnɛ ma ala ka jɔnba caman sɛgɛnna dɛ walahi caman sɛgɛnna nka yɛrɛmajigiw fɛ o y'a bɛɛ ta ala ye amadu ba ka kurunto waati min ka taa fili o y'a sɔrɔ burugosila dɔ de bɛ burugosi la o y'i kɔfilɛ o ɲɛ bɛ dɔ sen na dɔ bolo a t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen o de fana y'a ka burugosi dabila ka boli ka taga yɔrɔ la a taara amadu dalen sɔrɔ duguma ye cɛ kelen don k'a n'a ka fini bɛɛ sama ka taa la burugosilaw k'a ko cogo di a ko ne ye dunan de n tɛ yɔrɔ si dɔn yan jatigila tɛ na n bɛ taa n da yɔrɔ min ne nana n bɛ n da misiri kɔnɔ o ye n gɛn cɛ ye n sama sisan ka na n fili sira kan burugosila ko a ma ko tɛ baasi ye ne kɔni ka yɔrɔ bɛ yen komi ne bɛ si ɲɛna n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka dugu tɔ lajɛ ne ka yɔrɔ la ne ka yɔrɔ bɛ yen dɛ amadu ko baasi si t'a la a ye amadu ka fininasiri ta amadu tugura a nɔfɛ a taara a ka burugosi yɔrɔ amadu taara i sigi ale kɔni b'a ka burugosi la amadu sigilen ɲɛ bɛ cɛ la a dawolo dugumala ni sanfɛla bɛ ka ɲɔgɔn gosi gosi ja cɛ bɛ zikuru de la a b'a ala kofɔ de a b'a ala kofɔ la ala kofɔ tɛ tigɛ abada n'a ye buru nɔɔni k'a don furu kɔnɔ yan'o ka bɔ ala kofɔ fo ka taa tila bɛ ala kofɔ amadu y'a kɔlɔsi a ko cɛ ma ko n bɛ se k'i ɲininka wa cɛ ko baasi si t'a la a ko ne nana ni sisan cɛ ne ɲɛ b'a la e da ta ka jɔ e bɛ ka mun de fɔ a ko n bɛ ala kofɔ de kabini ne nana e bɛ ala kofɔ de la ko awɔ k'i y'o daminɛ a mɛnna wa ko n bɛ nin na a bɛ san caman bɔ i ka nin ala kofɔ daminɛ ni sisan cɛ i ye nafa sɔrɔ a la wa a ko ne ka nin ala kofɔ daminɛ ni sisan cɛ ne ma fosi ɲini ala fɛ n'ala m'a kɛ ne ye fo n'a kɛra fɛn kelen ye ala m'o de kɛ fɔlɔ n'o tɛ n ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala y'a bɛɛ kɛ n ye a y'a bɛɛ nɔgɔya n ka zikuru ni sababuya la mɛ fɛn kelen bɛ yen n t'a dɔn ala bɛn'o kɛ n ye waati min n'o tɛ n mɛnna ala deli la o la dɛ amadu ko n bɛ se k'o fɛn kelen dɔn wa k'i bɛ se k'a dɔn
ko karamɔgɔ ba dɔ de bɛ diɲɛ na tɔgɔ ko ahmad bin hanbal ne y'a ɲini ala fɛ n kana sa fo n ɲɛ n'a ɲɛ ka kɛ naani ye ala m'o de latigɛ ɲɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ ahmad bin hanbal yɛrɛ de sigilen b'a ka bɔ a kɔrɔ amadu ko i ko cogo di a ko n bɛ ka cɛ dɔ de yeli kanu ala kana n faatu ka sɔrɔ ɲɛ ma d'a kan mɛ ne m'a ye fɔlɔ ahmad bin hanbal ira ki karamɔgɔ ba amadu ko n'i y'a ye i b'a dɔn wa a ko n t'a dɔn o de kama n y'a ɲini ala fɛ n k'a ye a ko i taara cɛ min korontotɔ filitɔ fililen sɔrɔ sira la n'i y'a ta kana n'a ye ko de y'a amadu a ko e don wa a ko ne de ye ahmad bin hanbal ye an bɛ mun ka taa sira kan e don a ko walahi ne yɛrɛ don cɛ in nan'a ka burugosi kɔ a y'i nɔrɔ ahmadu la bɛ kasi cogo min a bɛ kasi a ko e don a ko ne don a ko mun y'i se yan a ko n tora kuranɛ kalan na ala ko an ka taama n'an taamana an bɛ kabako ye ko de ye n bila nin taama a burugosi la o ko ni kabako yeli tɛ fila ye k'i ye kelen kɔni ye sun na dɛ parce que ɲɔgɔn karamɔgɔba k'i sama i sen ma ka t'i fili sira kan ko ye kabakoba ye dɛ a ko nka n bɛ mun f'i ye o y'i sama ka bɔ misiri min kɔnɔ o misirilamɔgɔ yɛrɛ bɛ e ka taga sira de kan ye ja misiri yɛrɛ b'ale ka taga sira de kan gardien filɛ k'a sama ka fili ka bɔ misiri min kɔnɔ ne ma fɛ n ko gardien dɔw ta ka jugu misiri ko la n'a jɔbaga yɛrɛ filɛ k'a sama ka bɔ mun kɔnɔ olu yɛrɛ b'ale ka taga sira de la o ka sɔrɔ ka taa alimamu de wele ko kojugu kɛra dugu kɔnɔ dɛ komi k'an bɛ cɛ min ka taga sira la ahmad k'a nana an fɛ yan k'a bɛ min k'a tun bɛ misiri kɔnɔ ko gardien ye ala fili ko ne de y'a ta ka bila n ka burugosi yɔrɔ la o ka ci bila dugu maabaw bɛɛ ma o ka na o su kelen ka na lajɛ jalen o ka sɔrɔ ka taa jatigiya a nakun ye mun ye baro ni fɛnw tɔw ka kɛ kisa tɔw bɛ yen an mago bɛ mun na burugosila kɔni ka duwawu jaabira dɔ wɛrɛ si tɛ ni ala kɔfɔ tɛ wa tiɲɛ na an salalen don ala kɔfɔ la dɛ an tɛ ala kɔfɔ kɛ dɛ walahi maa minnu yɛrɛ b'a fɔ an b'ala ka ciden ka taga sira kɔ i bɛ taa sɔrɔ olu de fari fagalen don ala kɔfɔ la ka tɛmɛ bɛɛ ala kɔfɔ ma nɔgɔ a ma seli bi ban n'an sera ka fitinin min sɔrɔ seli kɔ a banna a tɔ k'an ye ala kɔfɔ kɔni n'an sen fɛ o ye ko bɛɛ tiɲɛnen de a y'aw jija ala kɔfɔ la dɛ ala filɛ k'o de fɔ wazkurullaha kasira a ka ala kɔfɔ ka caya la'alakum tuflihun n'o kɛra dɔrɔn k'aw de kisi naam وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها ألقوا كنوي والمنوي يلي كفرلا فإذا رأوا تجارة فري جاكوفين وبكو يه أو لهوا والما يرسول فندو نويو يه انفضوا إليها قبل جل مجرين كتغفو يرودلا وتركوك قائما قبل جل متاكيدي جولينتو ni ayani digi sababu de bala a digi sababu ye fen jumai baloko de gelera madina sandola o baloko mi na gelera ala ka ci de sallallahu alaihi wasallam abe misiri kono ani sahabaw abaga kutuba kala ala kira be kutuba kala na juma dun dihiya bun khalifatil kalabi ale ni balo dɔw de bɔra shamin jamana kan fɔli fɛn b'a bolo a b'a ka dunun gosi a ye na balo bɛ yan a ye na suman nana a ye na nin bɛ yen a ye na nin bɛ yen a b'o k'o dunun gosi mɔgɔw bɛ misiri kɔnɔ o b'a ka kutuba lamɛn ka mɔgɔw to baara la jama fankila bɛɛ de bɔra misiri kɔnɔ ka na dihiya ka balo sankɔrɔ la nin ye sababa dɔ ye mɛ dɔnnikɛlaw ko nin baara kɛra ka sɔrɔ a ma don silamɛya la fɔlɔ dihiya bun khalifatil kalabi ni jibril kun bɛ jigin ala kira kan a kun b'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ min suura ye kuma dɔ la ale de ye nin ala ye cɛɲa d'a ma dɛ a kun cɛ ka ɲi kosɛbɛ a kun cɛ ka ɲi ale de kun bɛ ka tamani gosi balotigi ninnu ɲɛ n'o ye sɛɛrɛ jamakulu nin ale de bɛ ka tama gosi kɔngɔtɔw sigilen don misiri kɔnɔ hali ni wari b'i bolo i t'a dɔn i b'a san cogo min hali ni wari bɛ yen
ita do ibasa parce que balote dembaya tigi imusoni dembe kongola doy manganci ko balon nana aina ebe misiri kono abe jogodi akoma no wala em yere be misiri kono akoma no mamun kulo donan na jona ulu do de snaka boli ka bo kata balo sanoro la kala ka ciden jolen ko ala kira ni mo tan flawdi turan misiri kono ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ni sabatan flawdi turan misiri kono juma selano ulude ihya niya sura makka islamai ulu boli min kera kataga ala fle ko de jalakilidi wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilayha kulu yajago fendo yi wal mamangam kumbaka ci boloni nye nu nyadara oka infaddu ku bebe boliya ku teliya ilayha kataga o femas nam wa tarakuka qa'ima ku bebe ejolento ebe kutubala ulu bora ejolento sabo jalagira yalla bare kama qur'anete mo ga makai ni ndi ngotada do tara ma dere kitabu fen fe tebe ire jalagili kuma ito seba ko wala ha agara ma dembe ka tanu koy ara ma dembe tanu kanka di kulon me jalagili aniki labushi amandi mashi wode kama ibe da qur'ane ka cientiya parce que ala kira yere jalagira qur'ane ko no ayre kumbakala sabo yere jalakira qur'ane kono ayre kumbaka ala kira furmuso jalakira qur'ane kono u yere be qur'ane kala bayra ko jalaki badi be mun ka kuma kanu mo ko kuma te ku betara ke jolentu qul afuyi ma inda allahi khairun sami be ala yoro ko de here o de kafsa min allahwi wa min at-tijara o kafsa ni yere sugula feni abaga were sugula ni mangami lameli no itamangushika wa min at-tijarati akafsa katima ka marsandisi nunu fena ka no isani fere ka kafsa ni belagele ka kafsa na be okoro aw kunga to misri kono ka juma sili alakram no fa ali salam o de kafsa boli min kara misri kono kata don gelo yi kuma dama do foni yoro la ya akuma folo e penjumay ko barabe ke wati mina ko dihiya bun khalifa al-kalabi ka kuma tubiya kuma islamai ni aya nunde ko fe ko dihiya kare islamai aflana koni wati kunya soro khutuba de juma de kumbe seli folo o ko fe khutuba be soro kate ina fo seli kenen nuna amba ke tugol ro seli kenen na ndara do am seli folo o ko fe non me soro ga khutuba kala ko juma fala kumbe ti na gundo no mi sirra do seli kumeke mogo bu sigi ka khutuba la ni ay sabo borom misri kono ko seli kun kera kabani khutuba de kumbe sena o boro khutuba de koro ka taka marsandisi koni dote sabo o kumbe tugo mina mawka boli ka bom misri kono munasibute yahudiyawte saba yere kati so ama bala ni barakera kuma mi wasru clara sella o baga khutuba de maka ni aflana asamana maliki ya fe ni jama fen yi mogo tani fila bɔ kaba juma bɛ se ka seli jama fen mana mogo tani fila bɔ juma bɛ se ka seli abu hanifa ale taara maa 40 na aw ka sigida la n'aw ye mɔgɔ 40 de sɔrɔ juma bɛ seli ahmad bin hanbal ale taara maa 3 de la maa 3 yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ka silamɛ ye mɔgɔ 3 bɔ kaba bɛ se ka juma ci parce que ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam Amr bin Hanbali mun ka kadalbi ako ma min salatatin fi badwin wala fi qaryatin la tukamu fihim aljama illa istahwazatuhum ash-shaytan kama wuli mo sabashila tugudala wal mabrushi konnala nawma jama seleke ko fo shetene ka se hawla fo shetene ko ka se hawla osma kra yake mo sabani borabu kan yere fenana ni fen sera sabama ka badro abe domira min tawe jamani ina fo so ba fo fenno ma ko singulier en pluriel fami kelini ani fami chamay ni fenkara sabay ka badura bora kelina akara chaman de kam o koro ni mo goye sababo ka ba ko juma be se ka sele tan fla binani ni be jamay ka daka jama be damene saba ko ni fele be famu aya konona subhanahu wa ta'ala ko bolla ka fami to ebulu o de kafsa ka teme mangami mbakaci o de kafsa ka teme sani fere fele wallahu khayrur raziqin wala de ye garjige di masabaye garjige di masa erema ko de masabare
ala de bɛ garijɛgɛ d'i ma t'i ɲininka i jamu ye jumɛn i bɔra siya jumɛn na e ye jɔn ye ala tɛ maa si ɲininka nin na a b'i lajɛ dɔrɔn k'i sugandi a bɛ garijɛgɛ ta k'a d'i ma wa a t'a lajɛ fana k'i kalannen don dɛ o ni garijɛgɛ tɛ kelen dɛ a t'a lajɛ fana ko fanga b'i la dɛ o ni garijɛgɛ tɛ kelen dɛ a t'a lajɛ fana k'i bɔra bɔkolo min na bɔkoloba don o de kama an ka nin d'e ma o tɛ dɛ k'ale ala b'a lajɛ dɔrɔn i ni garijɛgɛ ka kan a b'i garijɛgɛ fɔlɔ wa n'a fɔra ko garijɛgɛ fana a ma gulo nafolo dama na n y'a f'i ye n ko cɛ ɲuman sɔrɔ muso fɛ garijɛgɛ muso fana cɛ fana ka muso ɲuman sɔrɔ garijɛgɛ i ka bolifɛn ɲuman sɔrɔ garijɛgɛ i ka siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ garijɛgɛ i ka balo cogo ɲuman sɔrɔ garijɛgɛ nafolo ka sɔrɔ i bolo garijɛgɛ ala k'i kanda yɛrɛ k'i kɛ silamɛ ye garijɛgɛ tɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'i y'o sɔrɔ kaban ala waleɲuman dɔn parce que nin bɛɛ bɛ ban mun bɛ dunmɛ i sara ni diinɛ min ye n'i donna a diinɛ kɔnɔ o de bɛ dun o de kama alaw taala ko wallahu khayru raziqin garijɛgɛ dibaw bɛɛ la ɲuman ale ala de y'o ye ale ye masa ye masa min ye masa hɛrɛma ye garijɛgɛ sira suratul jumu'a ale bɛ ban nin yɔrɔ la ka bɛn aya 11 ma n'ala ye sigida wɛrɛ yira an na insha Allah an bɛna don suran kura wɛrɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ko suratul munafiqun an b'a ɲini ala fɛ an ye mun fɔ ala ka faamuya d'an ma ala ka baara kɛli nɔgɔya an ye ala k'an dɛmɛ ala k'an sabati kuma minnu fɔra ni fili yera la ala ka yafa ma la dɔɔni dɔgɔya ni sitanɛ ka baara ni mun bɛnna sawaba ma ala k'an jidi ko sawaba la وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين